السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Kuranu a suran 19nan, n'o ye hali bi suratu Mariyama ye, ale aya 49nan, an ye a ye 48nan, an ye kalan wuli ye kunu. Ɔ, kalan minnu kɛra, tafsiru ma se o bɛɛ ma. O tuma bi an bɛna kalan daminɛ 71nan. 70, aya 71nan, an bɛ kalan daminɛ o la. Nka tafsiru, ale bɛ fɔ kɔfɛ. Nin ye kalanjɛ de ye. Suratu Mariyama, n'o ye Kuranu suran 19nan ye, ale aya 71nan, a bɛna kalan daminɛ o la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا وريا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وعداه جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقية الصلاة خير عند ربك ثم عند ربك ثوابا وخير مردا. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. اطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤذهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فرضا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. الحمد لله ثم الحمد لله. نبي الله إبراهيم bɔra ka na Musa la ka na tɔgɔ di ka na Ismail ɲumanw kofɔ kofɔli min kɛra an ka walanda na jɔ إدريس ورفعناه مكانا عليا. O ye aya 57nan jɔ kɛra ale la. Ka d'a kan jɔ kɛra sujjadan wa bukiya, o ye aya 59nan ye, aya 59nan. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم ومن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسماعيل وإسرائيل ومن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. jɔ kɛra ale de la. A bɛ daminɛ aya 60nan, tafsiru daminɛ o de la. Suratu Mariama ni Kuranɛ aya sulan 19nan ye, o aya 60nan. Jɔ kɛra min na, o ye ciden minnu kofɔra kelen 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 ka na, Ala nana a bɛɛ fɔ dakuruɲaba kelen k'a fɔ ulaika allazina an'ama Allahu alayhim, ninnu ne ye maaw ye Ala ye nɛɛma kɛ minnu ye. Ulaika allazina an'ama Allahu alayhim, nin kɛra minnu tɔgɔ ta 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 tara k'u ka lahalaya dɔw fɔ, Ala nana u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan sa k'a fɔ ninnu de ye maaw ye, ulaika allazina, ninnu de ye maaw ye, an'ama Allahu alayhim, Ala ye nɛɛma kɛ minnu ye, minan nabiyina, ka daminɛ ɲumanw na. An bɛ se ka Kuranɛ sulan 19nan aya 60nan tafsiru bɛna daminɛ bi, nka 59nan in an ye kuma daminɛ ye, bɛɛ k'i hakili to a la. N ko o y'a sɔrɔ a ye na ɲumanw ko fɔ kelen kelen ka na, a nan'u bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan, ulaika allazina an'ama Allahu alayhim. Ni minnu ko fɔra kelen kelen ka na, i k'a dɔn a kɛra kulu ye, o tuma ko ninnu olu de ma ye Ala ye nɛɛma kɛ minnu ye. Tiɲɛ don, Ala ye nɛɛma kɛ minnu ye, an'ama Allahu alayhim, Ala ye nɛɛma kɛ u ye. Jɛni min ko Ala ma nɛɛma k'i ye, o tigi bɛ min? Danfɛn jumɛn min ko Ala ma nɛɛma k'i ye, o bɛ min? Ni danfɛn jumɛn min ko Ala ma nɛɛma k'i ye? Sennaanimafɛn jumɛn bɛ ko Ala ma nɛɛma k'i ye? Jijukɔrɔfɛn jumɛn bɛ ko Ala ma nɛɛma k'i ye? Pankamana jumɛn bɛ ko Ala ma nɛɛma k'i ye? Fo ni jumɛn bɛ ko Ala ma nɛɛma k'i ye? Nɛɛmaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ kɛ, nka danfɛn si tɛ se ka a fɔ Ala ma nɛɛma k'ale ye, janko nimafɛnw na. Ala ye nɛɛma kɛ nimafɛn bɛɛ ye, nɛɛmaw sankɔrɔta bɛ ɲɔgɔn ɲɛ. Nka minnu tɔgɔ tatara nin ye, aw y'a dɔn k'a fɔ olu ye kiraw ye, o ye nabiɲumanw ye, o ye Ala teriw ye, o ye Ala kumaɲɔgɔnw ye, o ye Ala gindofɔɲɔgɔnw ye. Olu ka kɛwalew an'u ka Ala ɲɛsiranɲɛ an'u ka Ala kosuma N'o b'u bila ni Ala ka kabakow kɛra, u b'u te turu Ala ye ka tɔgɔ ye ka kasi. Kuma jɔra olu ka lahalaw de kan. Nka an ye kuma segin ka taa yɔrɔ min, o ye ulaika allazina anama Allahu alayhim, Ala ye nɛɛma kɛ u ye. Nɛɛma, jɛni jɛ bɛ Ala ka nɛɛma na, o tigi bɛ min? O danfɛn tɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya nimafɛnw na, ayi. Ala y'a turu nimafɛn kɔrɔ de. I ka ɲɛnamaya tɛ se ka taa fɛn fɛn kɔ, Ala y'o bɛɛ turu i kɔrɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma da. Ɔ, nka suratul fatiha la, an k'an ka hakili to a la, kuranɛ bɛɛ lajɛlen bɔra aya 7 min na, wa diinɛ baara si tɛ taa ni sura min tɛ, n'o ye suratul fatiha tɛ ye. O aya min bi ni dakurunya ninnu kɔri, jamakulu ninnu kun kɔri, siratal lezina an'amta alayhim, ulaika lezina an'ama Allahu alayhim, siratal lezina an'amta alayhim. Suratul fatiha kɔnɔ, nin dakura in bɛ taa ka segin an fɛ. Ala, e ye nɛɛma kɛ minnu ye, walima i ye nɛɛma kɛ minnu kan, an bɛ olu ka siratigɛ nɔfɛ. Walima ni karisa b'a fɛ ka ko o dɔ de ye, n ka seli in kun y'o de ye. Ni diɲɛ nɛɛma ko don, Ala, kafiri, silama, bɛɛ jɛ bɛ nɛɛma in na in fɛ. O tuma ne kana n den tɔrɔ ye o nɛɛma ko la bilen, ayi dɛ, o bɛ baganw bolo diɲɛ nɛɛma. Nka i ka gindoɲɔgɔnya, teriɲɔgɔnya ni kumaɲɔgɔnya, ka adamaden bɔ baganya la yan, farikolo yan fa, o nɛɛma dama n'o don, baganw yɛrɛ b'o la. Maaw yɛrɛ b'o la min tɛ silamɛ ye, min tɛ Ala tɔgɔ yɛrɛ fɔ a da la. O ma foyi tiɲɛ ka nɛɛma na, o ma foyi. O tuma ne ma tugu Muhamadu nɔfɛ o nɛɛma in nɔfɛ dɛ. Ne b'a fɛ n yɛrɛ ka yeliw de kɛ ka don diɲɛ kɔnɔ, ka mɛtaw mɛn, tɔw ɲɛ tɛ min na, tɔw tulo tɛ min na fana. Ɔ, minnu mɛtaw mɛn ka yetaw ye k'a sɔrɔ u bɛ maaw cɛla, o cɛw de ta taara u tɔgɔ ma ka sɔrɔ ka n'a fɔ a ye ninnu ye ne nin ye nin maaw de ye, ne Ala ye nɛɛma kɛ. A t'i n'a fɔ an tɔw jɛ bɛ nɛɛma na koyi, nka ninnu ne ye nɛɛmatigi yɛrɛ yɛrɛw ye. O tuma suratul fatiha a dakurunya, siratal lezina anamta alayhim, e Ala ye nɛɛma kɛ minnu ye, jɛnw ko don. O Ala yɛrɛ ko yan, minan nabiyina. O cogo kelen, Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, walima alayhi salam, a ka Jawahirul Maani kɔnɔ, kuranɛ 126, juzu filanan, a fana ye nin kelen de fɔ. Tijaniya wurudi minɛ kun, a k'a bɛ fatiha kɔnɔ. Al-maqsud al-azam min az-zikri, Tijaniya wurudi minɛ kunba yɛrɛ, k'a bɛ fatiha kɔnɔ. Fatiha yɔrɔ jumɛn? A ko siratal lezina anamta alayhim minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada. A y'a tɔ fɔ. Ale fana ye nabiyina ta, o nabiyina suratu nisa aya 69, o fana b'o kelen fɔ. Man yuti wa rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada. Sɛmatani fana kɛtɔ ka walawali di a ka kalandenw ma, u ye wurudi minɛ kun, a bɛ girinna ka na, cɛ, muso, maakɔrɔ, fo dugujɔnw, fo yɔrɔ wɛrɛ. Wurudi minɛ kun ye fɛn min yɛrɛ ye, o y'i ka kɛ nin cɛ dɔ de ye. N'i ma k'o dɔ ye tijaniya kɔnɔ, a diɲɛ damu nin, o tɛ fa tɔw fɛ wa? Hali kafiriw t'o la wa? A mobilitigiya ni sangasotigiya ni fɛn, wurudi minɛ kun y'o ye. An balimakɛ, i diɲɛ nafolo in kɔni don, o bɛ fan wɛrɛw fɛ dɛ. A ko a minɛ kunba yɛrɛ yɛrɛ de ye i ka kɛ nin cɛ dɔ ye. Nin bɛ Jawahirul Maani kɔnɔ. Ɔ, diinɛ yɛrɛ kisɛma yɔrɔ ye nin de ye. Ɔ, maa min ko la sa ko nin banna Muhamadu ka diinɛ kɔnɔ, i ye Muhamadu ka diinɛ kɛ foroko de ye, kisɛ t'a kɔnɔ bilen. N'o t'a kɔnɔ, a ta ka pɛrɛ kun. E bɛ nin daga pɛrɛ bɛɛ kɛ, foyi tɛ ni fali cɛ, foyi tɛ ni kafiri cɛ, a ɲɛ bɛ kɛ fɛn kelen na, a bɛ baara kelen na, miiriya kelen, hakilila kelen. E tɛ ka sɔmi foyi la min b'a dangana k'a fɔ yan tɛ so ye, min b'a jira la diɲɛ tɛ foyi ye. An balimakɛ, aa, ni Muhamadu ka diinɛ kɔni kɛra ten, o tuma a kisɛ yɔrɔ bɛ min k'a bɛɛ kɛ folofolo ye? O tuma Ni cɛ minnu ko fara ni Ala nana dakura la k'a fɔ ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, i k'a dɔn k'a fɔ tuma bɛɛ k'a dankɛnɛmaya k'a fɔ i tɛ bagan ye. Farikolo in ka nɛɛma dama n'o don ani baganw ɲɛ mun na, jija e bɛ yɛlɛ baganw kan, i b'o sogo dun, i b'o nɔnɔ min, e bɛ baara k'olu la. E fana ka diɲɛ kɔnɔ ɲɛnamaya ka dan o farikolo damu n'o baaraw de ma. I ni Ala cɛ, i ye fali ye wa? Yɛlɛ kɛra i kan wa? E de yɛlɛla fali kan? I nɔnɔ minna wa? E de ye misiw nɔnɔ min? I sogo dunna wa? E de ye misi sogo dun? Ɛ, e ye minnu sogo dun diɲɛ kɔnɔ yan nɔ ka yɛlɛ u kan k'u bugɔ k'i ka baara kɛ, ɛ, e n'olu bɛɛ lajɛlen ka taa da ɲɛnamaya kɔnɔ laɲini kɛ na miiriya kelen na. Masa min y'olu karaba ka d'e ma, e t'a fɛ k'o masa in ye k'o kumakan mɛn, e t'a fɛ ka dɔ dɔn o ka ko la. Aa, o tuma bɛrɛ t'i ni fali cɛ dɛ. Ne kɔni ka miiriya danna diɲɛ kɔnɔ k'a dun k'a fa, ka bɔ yen ka ɲɛgɛnɛ ka cɛnimuso kɛ, ka baara kɛ. Aa, faliw fana ka ɲɛnamaya danna o de la dɛ. N'i ma miiri ka taa sanfɛ dɔɔni, aa, wa u yɛrɛ y'i dan koyi, ka d'a kan olu sogo ɲimina, yɛlɛkɛr'u kan, u bugɔra, u nɔnɔw minɛ, e de nɔnɔ ma min, sogo ma ɲimi, ma ka doni ta, e fana ka miiriya t'a dan ye. O kama Ala ko ulaika kal an'ami bal hum adallu, ko maa minnu ka ɲɛnamaya kɔni dan yɔrɔ na, k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u n'a fɔ baganw, bal hum adallu, ayi, u yɛrɛ fili k'o jɔ baganw ta ye, ka d'a kan baganw da danna o yɔrɔ la. Ko wo, o tuma adamadenw, aw minnu man ka dan o yɔrɔ la, aw yɛlɛ u kan, aw y'u sogo ɲimi, a y'u nɔnɔ min, a y'u bugɔ a k'a ka baaraw kɛ, nka aw y'u bɛɛ k'u la, e fana danna ye. Ɛ, senfilani t'i miiri maninfin maninjɛ, a fɔ miiriya foyi tɛ ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ nin kɔ wa. O tuma suratul fatiha bɛ k'i sɔmi k'o tuma na seli in yɛrɛ kɛkun dɛ, ko a filɛ fatiha kɔnɔ, siratal lezina an'amta alayhim, Ala anw bɛ ni maaw ka sira tigɛ, maa min ne Ala ye nɛɛma k'olu kan. E ye lamɛrikaw bɛ nɛɛma ba la, faransɛw bɛ nɛɛma, angilɛw bɛ nɛɛma ba la, masha Allah, diɲɛ nɛɛma jumɛn bɛ n'a tɛ yen? Ɛ, o tuma o nɛɛma in ko don Ala ko la. Ɛ, i bɛ Muhamadu nɔfɛ, i tɛ Muhamadu nɔfɛ, o kɔni ye fu de ye. E fana bɛ se ka k'o tɛ nɛɛma dɔ ye, o ye nɛɛma dɔ ye dɛ. Nka kabini a fɔra sirata lezina an'amta alayhim, i k'a dɔn a ye adamaden nata wa ka jɔ. O tuma na Musa, i kana taa nata fu fɛ. O tuma kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ sulanw bɛ, olu sina k'a walawala. Nɛɛma min ko fɔra n'a tigiw ma walawala fatiha kɔnɔ, o tuma suratu nisa ye aya 69, o b'a fɔ ye n'i tugura, n'i ye Ala bato ka tugu Muhamadu nɔfɛ, o tuma na fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina, o tigilamaw ni maaw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ, walima u bɛ kɛ maaw dɔ ye, maa minnu ni Ala ye nɛɛma k'olu ye, k'a daminɛ nabi ɲumanw na, ka na sidikiw la, ka na sedusiw la, ka na maa ɲuman gansanw na. Ɔ, Ala ye tandɔgɔmɔ kɛ nin sura in na sa, k'u ta ta o kelen ma kelen kelen, ka na laban nabila Ibrahima na, ka na ɔnkɛ ka sɔrɔ ka na fɔ sa fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alayhim. Ɛ, a tɔgɔ ye di? Ɔ, ulaika allazina an'ama Allahu alayhim, ninnu de ye ulaika dɛ, minnu ko fɔra nin allazina, olu de ma an'ama Allahu alayhim. I ye suratul fatiha kɔnɔ, i ye minnu ko fɔ k'i b'a fɛ ka kɛ olu dɔ ye, ɔ, k'u tagalen o fili u tɔgɔ ma yan, e b'a fɛ ka k'u dɔ ye wa? E n'Ala cɛ da la wa tari kɛwale la de, min kɛ kɛra ninnu na u ka ɲɛnamaya kɔnɔ, k'an y'o dɔw baro bɔ. I ye Burama ta mɛn? I ye Musa ta mɛn wa? I ye nabila Isa ta mɛn? K'a minɛ k'a gwenge, ka npogo don a la, ka hoho ci a la. I b'a lamɔ tuma cogo di diɲɛ kɔnɔ? I ye Muhamadu kibaruya mɛn wa? K'a bugɔ, k'a kiri, k'a ɲinw kari, ko payi, cɛ tora a la bi. Nabila Musa kun, i m'a ye kɛ kɔgɔji kan, a kɔnɔ gan kojugu, nka Ala ko payi, kɔgɔji yɛrɛ t'a yɛrɛ bolo. Musa n'i ka maaw nɔbɔ, min b'i nɔfɛ o na to. I alama jumɛn ko bɛ k'a ma bilen ka da o tigɛ, o bɛ min? O ma i jɔ, i jɔ, an jɔ, o jɔ suratul fa kalan na, an bɛ nin de fɔ. Ala ko a da ka di n'a a ko a b'a fɛ, siratal lezina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dɔɔlin, ko Ala y'a minɛ. Ala ko n'i y'a minɛ, wa i kana boli dɛ, a tɛ ko laban, ko labanbali ni Ala ti jɛ. An bɛ dugawu de min na, ayiwa, ni lajarabili minnu dara kiraw kan, siratal lezina an'amta alayhim, ɲumanw kan, maa ɲumanw kan, n'o dabɔra bɛɛ b'i b'o bɔra ntolo ka taa kɔfɛ, fo n'a kɛra zani kelen kelen ye. Ala ko a kɛra cogo di? A da ka di n'a sera kɛwale ma, a bɛ b'a bamanan dolo a kɔni tɛ na dɛ. O kuma kelen in dɛ, n'an y'an ko Mariama ka kisa la, Ala subhanahu wa ta'ala ko wa daraballahu mathalan lilmu'minina imra'ata fir'auna sɔrɔ wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha wa nafakhna min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitina. Ko Mariama misaliya, a y'a yɛrɛ ta k'a yɛrɛ saniya ka bɔ ko bɛɛ yira ko ne Ala ye ni sanu fiyɛ a la dɛ. Ko yo aw minnu misaliya ye, o tuma a ka yɛrɛ di Ala ma, a ka Ala kofɔ, a ka Alamaya, n'a y'a hakili to a la k'a tanga ko a ma jitoya ni layidu cɛmaliya don a la, a fana ka kɔnɔ kan ka kɔrɔbaya fo ka taa se wololi ma, o tuma ka a kɛ maa kura ye. E tɛ ka don Alamaya da fɛ fiyewu f'i ka wolo kura de ye. O ye nabila Isa ka dakurunya ye. E yɛrɛ de bɛ wolo i yɛrɛ la. O wolo yɛrɛ la in, o tindimi, o kɔnɔdimi misɛn, o tɛ kun maa caman de la. Muso kɔnɔma bɛ titati min kɛ Alamaya fana na, o kuma o tɔɔrɔw bɛ da i kan, o ɲɛniw bɛ da i kan. A laban e ko maa caman kɔnɔ tɛ tiɲɛ wa? Muminiya la kɔni a tɛ se jiginni ma. Nin lajarabi minnu fɔra nin ye, n'o dara an kan, i b'a ye an bɛ kɔnɔ fili ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye ka na daminɛ kura ye. O lahala kelen bɛ ka fɔ dakura wɛrɛ de la. Ninnu ye maaw ye ne Ala ye nɛɛma kɛ minnu ye, jɛnw don, u ta taara u tɔgɔ ma. Tiɲɛ don, Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ka gafe n'a bɛ a ka ko fɔ nin bɛ umma, nin bɛɛ ɲɔgɔnna bɛ ummatu Muhamadiya kɔnɔ. Siya dɔ wolomana, Ala ko siya ma woloma, nka layidutigiw olu ni Ala de bɛ taa dɛ. Ko tɛ ko ye min na e tɛ se ka don n ka tulo la, Ala ka tulo ka farin. I ma maa ɲuman si ko mɛn diɲɛ kɔnɔ ko a sumanen dara o tigɛ ten abada. O t'Ala ka sunna to yen fiyewu, Ala tɛ jɛn n'o ye. Ɔ nin dakuraba in de bɛ suratul fatiha kɔnɔ a yɛrɛ yɛrɛ koyi, a walawalalen yɛrɛ, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ɔ ka tila ka tɔfɔ ka d'a kan, Ala ye dimina minnu kɔrɔ k'olu t'a la. Ɛ n'e ka boboran dolon dolo cayara, ala na dimi kɔrɔ kɛ tuma bɛɛ i b'a fɔ, nka n'a kɛwalew daminɛna, i bɛ boli ka t'i jɔ kɛrɛfɛ. O layidu tiɲɛ ma caya, e tɛna kɛ maghdubi alayhim ye. Nka Ala yɛrɛ ko a ja ko a ma ɲini fɛ, a ma gwan cogo o cogo, n ka kɔnɔ tiɲɛ ma cogo o cogo, n ka layidu tiɲɛ ma cogo o cogo, Ala kana n sɛbɛn o fɛ sa. Ala ko n y'a faamu, nka i yɛrɛ k'i jija dɔɔnin. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. U ka yɛrɛmajigiw o baro bɔra an ɲɛna. E yɛrɛmajigi ma, ne yɛrɛmajigi ma, e bɛ sɔn a ka f'i ma, e bɛ sɔn a ka k'i la wa? Ne bɛ sɔn o de ma wa? Maaw ŋɛɲɛ bi ko e la wa? Alpha Sidiki Berta, an b'a ye bamananw tun b'a fɛ ka u bɛ dulɔ min, u tɛgɛ u tɔgɔ dulɔ jima ka n'o don a bolo. Musa ka ɲigin u la, komi a b'a fɔ kuma cɛ in d'an sigi ɲɔgɔn ye, a bɛ ɲigin an na. Aw y'a dɔn nin man d'a ye, nka a b'o kɛ piyan. U tɔgɔ dulɔ jima, u kolokolo ka n'u tɛgɛ don a bolo. Kalandenw ko mankan ci a ko la, a y'u to yen. N'u taara, a b'a fɔ u ka selila ta ka na, u bɛ selila ta ka na, a b'a tɛgɛ ko, a b'a fɔ a banna. Nka n'a kuma sabali o kɔrɔ kun, tiɲɛ don, u ma dan o ma, u y'a ye tiɲɛ an bɛ ka laɲini ka an k'a sɔrɔ cogo cogo, a tɛ ka sɔrɔ. O kuma na, a ye taa ka so walaka kisɛ dɛ. N'a nana sɔrɔ a ka so walakalen don, a n'a dɔn k'a fɔ o kuma na an t'a fɛ a ka sigi yan. A bɔra foro la ka na sɔrɔ denmisɛnw bɛ a ka falo kɛ k'a ka bili wɔrɔ ka bɔ yen. A yɛrɛ sinna ka a ka minɛnw bila kɛrɛfɛ ka i pan ka yɛlɛ n'a ka falo ye k'aw dɛmɛ. Ɔ maakɔrɔba minnu ye denmisɛnw bila a ka so wɔrɔ la, olu sigilen kabakoyara k'a ye nin ka so to yen, ko tɛ digi nin na koyi. A dabɔra de a ka taa ka an n'a tɛ se ka sigi, nka ko an b'o kala muso a ka dimi, an ka fɔ o kuma i ka minɛnw jɛ. Ɛ a yɛrɛ yɛlɛla k'aw dɛmɛ, an na mun fɔ bilen? A ye sabali ye wa, a ye muɲu ye. N taara ka sabaw ta fɔtɔ ye dɛ, nin y'an kɔrɔ yan, bɛrɛ t'an kɔrɔ. A mɔdenw n'a fufa k'u bɛ yen sisan. Den tɔ min o ye Segu ye, anw y'o kɔrɔbalima sɔrɔ yen. Karamɔgɔ Isa n'o tun y'a denkɛ fɔlɔ ye, ani hun babaw nin bɛɛ y'i ta kɛ ka taa, nka lasulu de y'ale ye. Nka o yɔrɔ daminɛ bɛɛ, a lamini bɛɛ ko Allahu akbar, la ilaha illallah rasulullah. A ka sabali ne y'o kɛ. Isa den fɔlɔ de bɛ golo kan bi. O Isa den fɔlɔ de bɛ golo kan bi. An bɔra ɲɔgɔn kan mɛ sunkalo ɲɛkɔrɔla fɛ. Isa denkɛ? A mɔden. Isa denkɛ. N y'a faamu kɛ, o ye mɔden de ye o. Anw da ko filanan, an ye Segu de sɔrɔ yen, o tun y'a den laban ye, o tun tɛ mɔden. Fɛnkɛ, a tɔgɔ ye di? Sirimoro kan an y'a kɛ yɛrɛmajigi baro min bɔ, an bɛ segin a kan. Ale maaɲumanya kulusijala ani solokolo, ale y'a min o bɛɛ fɛ. A tɔgɔ ye di? A y'a min sin fɛ, a y'a min kulusijala fɛ. Lili baw ma, a y'o ko mɛn. Abulayi Suwa don, an m'o ko mɛn. Wali kamera dɛ. Ɔ, ale bɔra olu la, nko n'a ta bɛɛ n bɛ taa wɔlɔnkaramɔgɔ fan fɛ siɲɛ dɔ la, a ko a ka kalandenw ma, a ko a ka di karamɔgɔkɛ nin, ni maa min taara k'i biri a k'a bolo da i kunkolo la, o de ka d'ale ye. O tuma n'an sera yen, an bɛɛ k'a kɛ. Jɛni bɛ ka nin bɔ Sirimoro kan, jɛni don waliyu, a tɔgɔ di? Fa waliyu, ba waliyu, muso mamuso waliyu, a yɛrɛ waliyu, ale yɛrɛ fana ye waliyu ye. A ta ka kɔrɔ nin ta ye, a ta fanga ka bon nin ta ye. O n'a ta bɛɛ, ale yɛrɛ fana banfula b'a kunkolo la ka karamɔgɔkɛ fo. Fulakɛ min b'a lakana, a ko o tuma na o bɛɛ y'a kɛ ten. Bon, ale min bɛ ka nin kɛ, a y'a dɔn nin t'ale bɔ foyi la o. Wɔlɔn karamɔgɔ, olu ka maɲuman daminɛ waati jumɛn? Ninnu da san joli, an bɛ se ka san 100 joli a b'a la. Nka filɛ ka banfula bɔ k'a jira kɔmɔw la, yɛrɛ bonya tɛ foyi ye. Ne ko nin tɛ ne sɔrɔ foyi la, n ye tiɲɛ fɔ ka da ka fan fɛ a bayanfa kelen ni fila tɛ, ne y'o de ye. Nin da daminɛna kɔsa in na, wɔlɔn karamɔgɔ yɛrɛ de, ale daminɛna ale de la o. Nka an b'o lajɛ, a y'i ka banfula bɔ k'a kunkolo di wɔlɔn karamɔgɔ ma. Ni yɛrɛ majugu sugu, hadamaden tɛ se nin de la fiyewu. Imam Mahdi alayhi salam, don dɔ la, a tɔgɔ ye di, a bɔra a bɛ taama, ɔ, mɔgɔw bɛ jiri ka taa ɲɛfɛ, dɔw b'a kɔfɛ. Minnu bɛ ɲɛfɛ, musokɔrɔba dɔ bɔra ten ka se ka na lɛtiri d'o ma, ko n ka lɛtiri kalan ye dɛ. Ɔ, tiɲɛ don, ala bɛ maa minɛ n'i ka ŋaniya ɲumanya ye. E, Imam Mahdi bankɔ ka na, ne bɛ se k'o kɛ cogo di? Ale ye musokɔrɔba ka lɛtiri segin. Imam Mahdi nana se, musokɔrɔba ye lɛtiri di Mahdi yɛrɛ ma, a ma ban. Mahdi y'i jɔ ka muso fɔ ka musokɔrɔba ka lɛtiri kalan ka ban k'o ɲɛfɔ o ye, ka sɔrɔ ka ladilikan di. A ko awɔ, sisan e ma baraji sɔrɔ, i ma se ka taa ka ne to. A ko nin mun ye? Nin ye musokɔrɔba de ye, a tɛ foyi dɔn, o ka lɛtiri kalan o mun tiɲɛ? Nka ne b'a k'i bɛ ko a tɔgɔ, ne bɛna kɔrɔta la la. Ɔ, sisan e y'i ban k'a kɛ, ne kelen filɛ k'a kana, e tɛ se ka taa ka ne to, donc i ma se ka taa wa, i ma baraji sɔrɔ, ne ye baraji sɔrɔ. Wala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a ka ɲɛnamaya tun bɛ ten, a fo baasi denmisɛn maakɔrɔ, ale taabolo fori ka b'i bolo, e de fɔlɔ b'i bolo b'a bolo hali bi k'a ka majigi jira. Baarakɛden min ni a nɔgɔlenba sɛgɛnnenba taa min i sɛmɛ jiri la ka sɔrɔ n'ala kira taara a kɛ i n'a fɔ filamaw b'a kɛ cogo min, ka taa i bolo fila da ɲɛna k'a fɔ jɛni min ka jɔnkɛ san, a nɔgɔlenba, ale yɛrɛ a yɛrɛ ɲigilen don a yɛrɛ la, a wɔsilen don, a kasa bɔlen don, a sɛgɛnnenba. A bɛ se ka miiri jɛni bɛn'i bari ne na sisan, jɛni bɛ sɔn k'i bari ne na sisan. A yɛrɛ nana ye n'u ka Muhamadu kelen in dɛ, maa bɛ sɔn nin ma wa? A yɛrɛ y'o miiri la min ka ban sɔrɔla a bi i farikolo tereke tereke ala kira la sallallahu alaihi wasallam. N'i yɛrɛ majigi lajɛ kɛ, anw ka fini dagabanaw bɛ sɔn an ka nin kɛ. Ee ayi de, an yɛrɛw natɔ n'olu bɛna garde-corps b'u talo ka segin fɔlɔ, i nɔgɔlen kana se yan dɛ. Ɔ ala ko wa aw ko k'a bɛ minnu ka lahalaya fɛ ko k'a k'olu dɔ ye, olu jɛra ni nin bɛɛ de ye, nka aw tɛ se ka jɛn n'o ye dɛ. O tuma kuma b'a da kɔnɔ nka wale t'a la dɛ. O tuma dakuruya kelen na hali bi, maa minnu ko kiraya banna, ala ka kumaɲɔgɔnya banna, maaɲumanya banna, a bɛɛ ye nkalonfin ye. Kuranɛ t'a tigilamaaw dɛmɛ fiyewu. Bon, ni kuranɛ b'i dɛmɛ, i bɛ maloya ka bɔ kɛnɛ kan, ka d'a kan i n'i ka ko bɛɛ, i ma kɛ jamakulu jamakulu la, silamɛ jamakulu jamakulu la, a kɔni y'a dɔn k'a fɔ ni i ka dakuruya ye kuranɛ jɛ, tiɲɛ na i ta ye nkalon ye. N'i ka dakuruya fɔra kuranɛ kɔ, i ta ye nkalon ye. Ni kuranɛ bɛ cɛ min fɛ, o cɛ juguyara, o f'i ɲɛna, o kɔni o kɛra cogo o cogo, o ta ye tiɲɛ ka tɛmɛ i ta kan. U ka ca, o ta ye tiɲɛ ye, u man ca, o ta ye tiɲɛ ye. 2022 nin laban na, lahala min ye Mali sɔrɔ, n'o ye conseil ka girin ka se ka taa a ka dakurunyaw fɔ arajo ni télévision na, ka tila ka a cɛri arajo privé bɛɛ la. Tiɲɛ don, a y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ lahala min na, u bɛ jalaki o la fɔlɔ faamaw fɛ, kodɔnnaw fɛ. Nin kɛ kuma tɛ sisan ye, an n'a sɔrɔ se b'a ye, a tɛ se ka nun bɔ malidenya na, a tɛ se k'u gɛn ka bɔ fana, wa tɛ se k'u ka baara jɔ. An n'an ka faamaya fana, an tɛ se ka d'a kan sariya de bɛ jamana kɔnɔ. Donc a taara anw coro, a y'an lebu. O ye hakili yɛrɛ bɛ se ka fɛn min ye fɔlɔ. Ɔ olu ko dɔnnibaa 80, o ye kalo 6 kɛ a labɛn na. Nka min bɛ kɛ i kabakoyɔrɔ ye, min bɛ kɛ e yɛrɛ miiri yɔrɔ, o tuma na mun bɛ yen? Olu ka nagabana dakuruya in fɔlen ka ban arajo ni telewisɔn na, n'anw ye wele bila sa, o tuma na nin koɲɛ nin tɛ kɛlɛ bɔ. Jamanatigiw, faso dɔ sɔnni bɛ aw minnu na bi, telewisɔn kelen ni arajo kelen min n'u y'o ta ka sin ka u dɔngɔ fɔ k'aw k'o kɛ ko k'anw ka baara jɔ dɛ, o arajo kelen ni telewisɔn kelen, an ka ɲɔgɔn kunbɛn ye dɛ, bɛɛ ka na n'i ka hakilila dalilu ye kuranɛ kɔnɔ, ka d'a kan olu ko de ahmadiyya tɛ silamɛya koli kɔnɔ, ko ka d'a kan a ko nabiɲumanya kiraya o ma ban ala kira kɔfɛ. Ala kira kɔni ye kiraw bɛɛ lajɛlen fasamandi ye, nka k'a fɔ kiraya banna, ala ka kumaɲɔgɔnya banna, ahmadiyyaw ko ayi, ko ma ban dɛ, ala kira kɔfɛ kira denmisɛnw bɛna bɛna baara kɛ ka silamɛya ɲɛda saniya. Olu ko de pewu a banna de pewu, ala ka kumaɲɔgɔnya banna Muhamadu kɔfɛ, Jibirila jiginni banna Muhamadu kɔfɛ, kiraya banna, maaɲumanya banna. Anw ko faamaw ma, ɔ a ma ban ma, bɛɛ ka hakilila donna. O tuma kuranɛ min n'o ye o de jiginna Muhamadu kan, o de ye ala ta ye. Wa ala ko nkalon kuma tɛ se ka na a la, namara kuma tɛ se ka don a la. An k'an sigi, bɛɛ ka n'i ka dalilu ye ka bɔ kuranɛ kɔnɔ. Dɔnnibaa joli u yɛrɛ ko 80, nka 80 kelen k'a baara kɛ ka ban, bureau national min bɛ yen, u nana turu o kɔrɔ, u bɛɛ dɔnnibaa baw yarɔ, 80 ko tɛ tiɲɛ ye dɛ. O n'a fɔra haut conseil ka ban, o ye Mali diinɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, a dɔnnibaa bɛɛ jɛni ko 80. Ɔ nka wele nin munna ma se ka jaabi? Munna u ma jafarinya ka n'u sigi télévision na, arajo la, kuranɛ ɲɛfɛ? U ma siran ahmadiyya ɲɛ. Ahmadiyya ye joli ye? Nka u siranna fɛn jumɛn ye? Min ye wahabiya ye, min ye kadira ye, min ye tiyanɛ ye, min ko anisɔrɔ ye, min ko ye fɛn wɛrɛ ye, siya ye, a bɛɛ lajɛlen ko jɔnko ala ni kuranɛ kɔni n'o ye min fɔ, n'i ka hakilila fɔra o kɔ, tiɲɛ na i ta tɛ tiɲɛ ye. Bɛɛ b'o dɔn, bɛɛ karamɔgɔ y'o f'i ye. Ɔ n'a fɔra k'an ka na o kuranɛ kelen suma na, olu y'a dɔn o lebu dabatɔ don. Hasimi, kan'i tulo don nin kɔrɔ dɛ, kana an don lebu ye, n'i y'an wele a bɛ kɛ lebu ye. O deliw fana tora ka kɛ jukɔrɔ de. Haut Conseil ɲɛmaa ma sɔn, dɔnnibaa 80 ɲɛmaa 80 fana ma sɔn. U ye deli ka sa de ni faamaw ko tiɲɛ na nin kelen nin n'an lafiya ye, o tun bɛ juguya u ma dɛ. Donc ala deli yɛlɛmana de, min fɔra o yɛrɛ tɛ dɛ, nka amadu ye ka min fɔ nin ye, ala kana faamaw tulo don nin kɔrɔ, ala kana faamaw tulo don nin kɔrɔ, ala kana faamaw kɔnta, a bɛ kɛ lebu bɛɛ ye. Ɛ, kuranɛ jumɛn don min bɛ Maka? Kuranɛ min bɛ Makankaw bolo, a ye na n'o ye. Min bɛ Tiyanɛw bolo, a ye na n'o ye. Min bɛ Wahabiyaw bolo, a ye na n'o ye. Yarɔ min bɛ kuranɛ bɛɛ kelen ye, min imprimé ninnu ye imprimé o dama don. Kɔntɛ Ahmed kuranɛ min imprimé, min ye Makankaw ye min imprimé, Irakaw ye min imprimé, Marɔkaw ye min imprimé, min yɛrɛ imprimé, a bɛɛ ka kan. Nka ka siga bɔ a la sa, ko min yɛrɛ imprimé na Saudiya la dɛ, a ye na n'o ye dɛ. Hali bi u b'a k'u kɔfilɛ ni Hasimi tɛna fɔ ko tiɲɛna an bɛna ye wele min da o don, an b'a fɛ k'a wale. Hali bi u bɛ dugawu la ala kana nin don faamaw tulo la, u ka tɛmɛ nin kelen kan. Hali bi a jatigɛ b'u la ko kelen pewu, tiɲɛ ni nkalon tɛ kɛlɛ ɲɔgɔn ye o. Ɔ, suratul jumuati la, ale aya sabanan ka taa bila naaninan duurunan, ala ye nin kuma bɛɛ de fɔ ye ka ban. Imam Mahdi ka nako fɔra yɔrɔ min na ye, wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubinin. An bɛ ladɔnnani kɛ, tiɲɛ don, selikɛnɛ huit heures et demi o de don. Han, a ye ɲɔgɔn lafaamuya, ahmadiyyaw k'a faamu, aw minnu bɛna seli misira, ni seli kɛra don min ye, kalo yeli kalifa bɛ minnu na, ni seli kɛra don min ye faso kɔnɔ yan, inshallah 8h30 seli bi jɔ. A ye ɲɔgɔn ladɔnniya ka d'a kan juma tɛmɛnen fili kun kɛra, a fɔra ko 9h30 ye, tile yɛrɛ bɛ bɔ sisan kabini 7h. A y'a fɔ surɔ fana, alhamdulilayi. O tuma dakuruya kelen na, ala ko ye Muhamadu ma k'a fɔ ne ye e ci kunfinw cɛla, i b'u ladɔnniya, i b'u saniya, saniya taabolo la ani gafe la. Tiɲɛ don, i bɛna to o y'a sɔrɔ fili kun i ye u susuya kojugu. O sahabaw de filɛ i dafɛ. Ɔ, nka wa akharina minhum, ɔ, i bɛna ci ne ala fɛ sahaba wɛrɛw cɛla dɛ, nka lamma yalhaku bihim, olu ninnu ka waati tɛ kelen ye. Wa ne la kira kɔni ciko mɛn, o kɔrɔ ye k'a ɲaami mɛn dɛ, o kɔrɔ ye diɲɛ laban waati a bɛna ɲaami silamɛw n'u ka silamɛya n'u ka dɔnnibaaw n'u ka dɔnnibaaya, filiw bɛn'u sɔrɔ min ni cogoya si t'a la fo ala ka maa ka na. Aya bi taa ɲɛfɛ ko zalika fadlullahi, ni min bɛ ka nin fɔ, a ko nin ala ka fasamaya de ko yuti man yashau, yuti man yashau bilen, a ma numa dɔ de, Muhamadu tɛ wa? Sabu ala kira ɲininka jɛniw y'o ye, ala kira ma kuma, jɛniw y'o ye, ala kira ma kuma fo siɲɛ sabanan. Bɛɛ kɛlen k'i kankɔrɔ kɔrɔta sa, ah, ala kira banna ka kuma Abubakar, Abu Hurayra fɛ siɲɛ fɔlɔ la, filanan a kuma mun don? Bɛɛ y'i kun kɛta sa k'a lajɛ, o kuma mun de bɛ nin ko in kɔrɔ? Mun ala kira ma kuma? A ko tulo t'a la, a tɛ se k'o fɔ danga wa seri kuma jugu fɔra de. Bɛɛ kɛlen k'i kun kɔrɔta tuma min, ala kira sɔrɔla k'a fɔ hɔn payi law kana al-iman mu'allaqan bi suraya lanalahu rajulun aw rijalun min haula'i. A y'i bolo kɔrɔta ka da dunankɛ dɔ cɛla, o bɛ larabuw cɛla, o don n'o ye Salman Farisi. Nin cɛ in ye nin ye a cɛla, nin bɔnnaw de ala bɛna o dɔ kɛrɛnkɛrɛn. Zalika fadlullahi dɛ, a b'a di maa min ɲɛ wa maa min ye ala janna aw tɛ ne tɛ koyi, ni anw larabuw tɛ bilen koyi. Dunankɛ min y'a cɛla Salman Farisi, ala ko a bɛna o bɔnsɔn dɔ de ta k'o kɛ ne ka nako filanan in ye. Abu Hurairata, i ye ɲininkali gɛlɛman kɛ dɛ. A ka kunna, a kunna yɔrɔ ye, a ka di bɛɛ ye, a ka k'i ye wa ala ko a tɛ kɛ larabu ye. Ko ne Muhamadu yɛrɛ de ye larabu ye wa o ye larabu ye. Wala nin kɛlen kunnama d'a ma k'an ka nin galama kunnama in min. Ne bɔra aw la yahudiya, o ma jɔ olu galama, o galama kunnama latigɛ galama kunnama, ala y'o sigi olu da la, u y'o kɛ mururu, n'a ma jɔ u ka sa. N ye Muhamadu bɔ aw la, a ma diya larabu ye dɛ, a ma diya yahudiyaw ye. Ko wa ni min fɔra k'o fana tɛna k'an ɲɛ koyi, an fana k'o kunama ye min masa ka latigɛ don. Siya bɛɛ ka Ala bolo. Nanga min y'an jala nin ye k'o bɔnnaw de Ala ko a bɛna dɔ tɔ la. Law kana al-imanu mu'allaqan bi suraya la nalahu rajulun aw rijalun min haula. A ye bolo kɛ ka Salman Farisi bugɔ a kamakun na. Danga a jari la koyi. Masa ŋunanga don, latigɛtigi kumana. O bɛ kɛ waati min sahaba o b'a sɔrɔ ne n'aw si tɛ yen. O tuma ne ka nako filanan a tɛ kɛ larabu ye koyi, a bɛ kɛ farisi de ye. N ka nɔɔrɔ ye min d'o ma dɛrɛ farisogo la kɔni, n kan ka min fɔ, n kan ka min kɛ, o bɛna jira diɲɛ na o don. Dɔnnibaaw fili ma kɛ min na, a bɛna walawala u ye. Larabu fili ma kɛ min na, farisikɛ bɛna walawala u ye. Masa ŋuna n'o la. Wa kana amran maqdiya, wa nin kiri tigɛ bɛ larabu. Ni min ɲɛji bɔ, ka ɲɛji bɔ. Nka kana kuma kunuma fɔ dɛ, i tɛ se k'a yɛlɛma. I ma yahudaw bɛ ko bɛɛ kɛ fo ka ne Muhamadu ta tiɲɛ, u sera wa? Wallahu yasimuka minan nasi. Masa ne Muhamadu tangaba ye. Ya dama bɛ se ka mago sa cogo di? Wa ni min fana fɔra nin ye, wa n'a ma to, n'a ma to, a bɛ to a kɔrɔ ni cɛ in nɔfɛ dɛ. Ala mago t'a la dɛ. An ma sɔliw ka mɔgɔw halakira Ala fɛ ɲaamɛ kama. Ɲaamɛ dara adamaden nafa de kama. Nka ni adamaden ye dantɛmɛ, Ala b'i halaki ɲaamɛ kama. Ko ne de ye Ala ye ko cogo di? I y'a sogo ɲimi, i bɛ yɛlɛ a kan, i b'a bugɔ, o si tɛ foyi ye. Nka n'i ye dama tɛmɛ, n b'i ta tiɲɛ a nɔfɛ. Ne de ye ɲininkabali ye. An balimaw, kuma in fɔkun ye jumɛn ye? O Mahadi ka waati dɔnnibaaw bɛna kɛ lahala jumɛn na? Kuranɛ dɔnni, kitabu dɔnni, hakili sanuman yɛrɛ, o bɛ kɛ cogo di? Ala ko sa, masalu lezina humilu tawrata summa lam yahmiluha summa lam yahmiluha kamathali himari yahmilu asfaran bisa mathalu qawmi lezina kadhabu bi ayatillah. A ko ni Ala ko a b'a di maa ma, maa min n'o y'a ja, Ala y'a Ala kira walawala kaban larabu a y'a ja o ma ja o nin kiri tigɛ mɛ ko Salman Farisi bɔnna, Ala ko a b'o ta, a kana digi a yɛrɛ la. Hali na digina in b'i kɔnɔ, kana kuma fɔ kɛnɛ kan dɛ, ko n tɛ i bɛ sa dɛ, i b'i ka dusukun tɔ juguya. Ayi, komi a ma k'a nɔgɔn ye, a ko tuma na dɔnnibaaw b'a fɔ o bɛ ŋwara da la dɛ, ayi siga t'o la. O waati dɔnnibaaw tigɛ, kuran dɔnnibaaw tigɛ, hadisa dɔnnibaaw tigɛ, Ala kira ko kuranɛ ko wo kamathali himari. A ko tawurata tigiw, injila tigiw, Muhamadu bɛna waati min, tawurata dɔnni tun b'u la wa? Injila dɔnni tun b'u la, dɔnnibaabaw kun de ye wa? Ko nka u misaliya kɛra cogo min, aw y'o dɔn. Kamathali himari mathali ladina humilu tawrata summa lam yahmiluha. K'Ala ko kuranɛ kɔnɔ, o misaliya kɛra aw larabu i komi fali misaliya. Kuranɛ dɔnni b'a kun min dabu kɛra Misira o b'a la, min kɛra Saudiya la o b'a la, min kɛra a tɔgɔ ye di Suri o b'a la, min kɛra Libi o b'a la, min kɛra Marɔku, min kɛra, a bɛɛ kuranɛ, a bɛɛ ye kelen ye. Nka fali bɛ taa n'a ye taliba taliba. Fali dɔ fɔ an ɲɛna sa kɛ. Ala ko a bagara fali ma dɛ, ale da y'a tali ye. A ko o mɔ Yahuda dɔnnibaaw la wa? N'a y'a sɔrɔ Tawurata faamuya ni Injila faamuya b'u la, u tɛ bani Muhamadu la dɛ. Nka Ala taara n'a faamuya ye. A dɔnni kɔni b'u kun, u yɛrɛ bɛ se a kalanko la, nka faamuya tɛ yen bilen dɛ. A ko misaliya min dira Ala fɛ kuranɛ kɔnɔ yahudiya dɔnnibaaw kun kan Ala kira ka waati la, ɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ Mahadi ka waati ni farisi cɛ in nana, dɔnnibaa finman n'a jɛman, larabu n'a laranda, fɛn fɛn ma k'i b'i kama yanga k'i bɛ gosi nin na, a ko Ala bi i kɛ o yahudiya dɔnnibaa faliw ɲɔgɔnna ye. Kuranɛ dɔnni bɛ k'i kun, hadisa dɔnni bɛ k'i kun, jawahirulmani bɛ k'i kun, yakutu marijani bɛ k'i kun, a bɛɛ ye e yɛrɛ ka gafew ye. Nka i k'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra sa a ye n'an ka sigi, i ye ko min jawahirulmani kɔnɔ, e ko min k'i ka seko kɛ ten, a n'a bɛnna min kan, a bɛ bɛn ni kuranɛ ta ye wa? O don de k'i b'a dɔn k'a fɔ aa ja u kun fɔ an bɛ gafe la, nka u t'a dɔn i komi gafe don da bɛ fali kun. Ni maa wɛrɛ ni misaliyaw di, larabu bɛ mugu ta k'i ci dɛ. Nka ala yɛrɛ de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ fiyan, yahudiyaw tɛ se ala la, larabuw tɛ se a la. A y'o misaliya de ye Mali kɔnɔ yan tan. Dɔnnibaa 80 ani Haut Conseil Bureau National, o ni paye ajo bɛ nin kelen la, o karamɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan maa ba joli. Nka ala ko ahmadiyyaw, misaliya min dira n'a hakili b'o la, a kana a kɛ kɛlɛ ye, a kana kɛ wɔyɔ ye, a y'u wele ten de. A bɛna dɔ fɔ kuranɛ min b'u bolo yen, jawahirulmani min b'u bolo, a tɔgɔ ye di, Abdulwahab ka kitabu sɛbɛnniw tɔgɔ ye di, Mukhtar Sirat Rasulullah, a n'o n'a ɲɔgɔnna, u yɛrɛ ka gafe, ne yɛrɛ ka kuranɛ min bolo, ko i k'a dɔn k'a fɔ ni ala ye u kɛ i n'a fɔ faliw, u tɛ foyi dɔn a la. N'o tɛ tiɲɛ, u kana bɛ nin, a kana dimi foyi fɔ. A y'a fɔ k'an kana télévision na, an kana radio kelen in na. Faamaw, a banna, anw ka ɲinita o ye. N'u da ma la k'a fɔ kuranɛ min b'u kun k'u b'a dɔn, ko ala ye misaliya min di, ko tiɲɛ na k'a waati sen dɛ, ko fali donnen don kitabu donni na, tiɲɛ na a tɛ fɛn dɔn a la, k'o waati tɛ sisan ye, o tuma u kana. N'u ko o waati tɛ sisan ye, k'olu tɛ ten, u kana. Hali bi o tɛ na wa. Misaliya ka hali bi u bɛ siran na komi transition o ye sɔrɔdasiw ye, maa t'a dɔn n'u bɛna muruti. O tuma tiɲɛ don dɛ, Abubakar Ahmadiyyaw mɔ nin waati tiɲɛ na, o tuma u kana. Hali bi u jɔrɔlen don, Hasimi kana fɔ tiɲɛ na an ka nin kelen kɛ k'a lajɛ dɛ. Hali bi a jɔrɔ b'u la fo ka taa transition in mana, u hakili tɛ sigi ka d'a kan sɔrɔdasi ko don, maa t'a munumunu kuma dɔ k'a kɔsi ma koyi, k'a sɔrɔ u ma nɛni, u ma bugɔ. Nka ala ka kuma de don kuranɛ kɔnɔ, suratu juma aya wɛrɛ, a y'a dayɛlɛ k'a lajɛ. Masalu lazina humilu tawrata summa lam yahmiluha kamasali himari yahmilu asfara bisa masalu qawmi lazina hum kadhabu bi ayati llah. N'aw ye ala ka ayaw nkalon tigɛ ka ban, aw ka daraja a n'a bɔkolo o bonya kama, anw de ye larabuw ye, anw de ye ninnu ye, anw de ye ninnu ye. Anw ko nin kuma tɛ baasi ye koyi. Bi ta n'a fɔra paw telefɔni na walima ordinateur na fɛn yɛrɛ, i bɛ sin ka ɲininkali kɛ ten. Saudiya tɔgɔ di u ka jamiya la, tiɲɛ na an kɔnɔ gan bɛ nin yɔrɔ in na, Ahmadiyya ninnu kɛ bɛ k'an ɲɛ gan Mali la yan k'a bɛɛ ta. O tuma ne ko aya joli bɛ kuranɛ kɔnɔ min yɛrɛ b'a jira k'a fɔ kira ko tɛ to yen, kira ko banna dɛ. N'an ma ɲɛ mɔ nin kelen la, anw ye dɔkitɛriw ye sa, nka anw ye malidenw de ye. Anw taara an ka dɔgɔtɔrɔya kalan aw minnu bolo, o tuma na dɔgɔtɔrɔw dɛsɛ mɛ. O tuma aw kɔni, aw komi aw ye lasuluw ye, ala kɛra baw kɔrɔ ye, Kaaba bɛ yen, Madinɛ bɛ yen, tɔgɔ ye di, kulu in tɔgɔ ye di, Arafa, Muzalifa bɛ yen. O tuma n'an ma ɲɛ mɔ nin kelen la, Ahmadiyyaw u bɛ ne ka dimi don an na yan, k'u b'a fɛ k'an lebu. An ye nin bɛɛ sira bila, ordinateur bɛ nin ɲɛnabɔ de, kuranɛ ko taw, fɛn bɛɛ ye kelen ye o. U ma se ka foyi kɛ wa, u tɛna se ka foyi kɛ, ka d'a kan ala ye kiiri tigɛ. N'ala ka maa ɲuman bila ka na, ala ko ni m'i cogo dɔn, n b'i kɛ fali y'a kɔrɔ dɛ, n bɛ faamuya bɛɛ bɔ si la. A ye sura in da ko kura k'a la, suratu jumati, a ka aya in da a kasa ma, a ka taasi. Ala ye nin misaliya di yan munna de, munna munna ala kira yɛrɛ, e yɛrɛ y'a fɔ ko kura o kuma na ko nin waati ko a b'a sɔrɔ e tɛ sahabaw tɛ, ko min bɛna baara kɛ yen nɔ o ye farisi ye, ko ala ka fusamɛnɛ don a b'a maa minnu y'a ja, ka tila ka taa fo ɲɛfɛ masalu lazina humilu tawrata, n'an ma cogo dɔn, aw larabu tawrata dira minnu kan n'o ye yahudaw ye, a dɔnnibaabaw, ala y'o misaliya di ko u ta kɛra tawrata dɔnni bango, nka u tɛ fɛn dɔn na Muhamadu ɲɛfɛ dɛ. Wala kɛra ko yahudaw, fɛn min yahudaw sɔrɔ o bɛna sɔrɔ dɛ, la tattabi'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu hujra dabbin la dakhaltumuhu. Ala kɛra n ka sahabaw ye, yahudaw talonna gunguru min na ka t'u furu kɔnɔ ka dali, ne ɲɛ b'a la aw fana bɛna talo gunguru kelen in na k'a firi a kɔnɔ ka dɔli, o kelen de tɛ nin ye. Kabini fatiha ala bɛ k'a fɔ a y'a jija maa ɲumanya, kumaɲɔgɔnya ni ala ka kumaɲɔgɔnya ni adamadenw, ni o caman ma sɔrɔ aw la, o kuma sogo b'a la, sogo bɛ fali la, fali b'aw ka doni ta, aw b'i yɛlɛ a ka misi bɛ, a b'o sogo ɲimi, a b'o nɔnɔ, o kuma aw n'olu man ka kɛɲɛ o, f'a k'a sɔrɔ ni ala min y'olu karabaw ye gɛlɛya ni kumaɲɔgɔnya o ka tɛ ne n'aw ni ɲɔgɔn cɛ, ko tɛ mun b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ, siratal lazina an'amta alayhim. Ne y'o kuma kɛ maa minnu ye de, o kuma na kabini selitɔ a jira de ala ne b'a fɛ ka k'o dɔ ye, ni aw nana fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye, n'a fɔra k'an ka na n'o o dalen kuranɛ kɔnɔ, a bɛ sɔn? A tɛ sɔn dɛ. Ahmadiyyaw o kuma bɛɛ nin A tɛna fɔ dɔnni kabako dɔ de bɛ Ahmadiyya la ko tɛ koyi. Kuranɛ, u bana kuranɛ in na de k'u b'u danbe ta, k'u b'u ka siya ta. Munna a ma k'anw ye? Ala ko n'a y'o kɛ, ma halaki dɛ. I ka dɔnni, i m'a kɛ foyi y'i bolo. I tɛ se ka na kuranɛ ɲɛfɛ. Larabu tɛ se ka sigi kuranɛ ɲɛfɛ, larandan tɛ se ka ɲini. Olu t'a dɔn k'a fɔ larabu ye kɛlɛ in de kɛ ka dɛsɛ a la, u t'a kalama. Ɔ, nka u kɛlen ka u wele telefɔniw ni ordinateur, a tɔgɔ di, faxw ni email la, k'a fɔ tiɲɛ na, n'an ma ɲa mɔ ko wuli bɛ Mali kɔnɔ yan, u b'a fɛ k'an lebu, k'an ka sigi de arajo ni télévision na. O tuma ko kira nani dalilu k'u b'o di, n'aw kɔni ma ɲa mɔ, o tuma nin kɛra lebu ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Olu ko a t'a kalama, o u y'aw dɛsɛ ka kɔrɔ o. Ɔ, aw de wuli, aw wuli kuma ye sisan. A bisimila, ayiwa, a y'a ɲɛnabɔ ye, maa m'a bila nin bɔli la. O kɔnɔguwan kɛra de fan bɛɛ lajɛlen fɛ. N'ala y'i dara, i bɛ taa min? In yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Ala y'o de fɔ. Ni ne y'a dɛmɛ ka ban, foyi tɛ s'a la diɲɛ kɔnɔ. O de ye Ahmadiyaw ta ye. Ala ye ta Imam Mahdi ye. Ne de ye bila ka na i kana Imam Muhammadu ka ko minnu ɲaaminen don k'a tɔgɔ tiɲɛ, k'a nɔgɔfin n'a ko bɛɛ lajɛlen ko ka jɛ, k'a kasaja bila nɔ na, k'a ɲɛ sanuma bila nɔ na. Ni ne y'i bila, cɛ cɛkɔrɔba b'i ɲɛ kɛ, m'o kɛ fali ye. Baara in de ye nin ye. N'u ko ayi, so ye kɛnɛ hali bi. O kɔni tɛ fɛn ka di ka wa olu de ni faamaw ka di ye, olu de ka mɔgɔw bɛ minisiriyaw ni fɛnw na ye. K'a fɔ Asimi dɔrɔn, o tuma na a fɔ ministre de la fɛn dɔ, ministre de la religion, tiɲɛ na, o tuma na k'a ka Ahmadu nin wele an ka sigi dɛ. Ni n dakurunya damadɔ, a banna. A se b'u ye, k'o ka kuma minɛ, nka u k'a fɔ bɛni, u y'a dɔn min b'a la. O nin ye kuranɛ ka kuma fɔlen kɔrɔw de ye, an balimaw. I b'o kɛ cogo di? O tuma n'i ba nana, i ba n'i yɛrɛ ye. N'i y'o falen a dulɔki don k'o nɔrɔ don k'o nɔrɔ di sɛlɛ, e de y'a ɲini dɛ. A tilala ka bila de. O a fɔra bi de wa, a jiginnen Muhamadu kan san 1000 san 400 ani san 50 ni kɔ, an b'o de la. O tuma dakuruya kelen na, n se kun ye a k'a k'a dɔn k'a fɔ nin aya in, a y'an wele ka taa ye de. Nɛɛma kɛra maa minnu kan, a k'o de ye ninnu ye. Nɛɛma jumɛn? Ala ka kuma ɲɔgɔn, Ala ka baro ɲɔgɔnya, o nɛɛma o de ko don. Diɲɛ nɛɛma in dɔ ko tɛ. O ko nɛɛma bɛ Ameriki ko nɛɛma bɛ Angleterre la dɛ. Nka ala kɔni bɛɛ ye ban fɛn ye. Min di ban, o ye ala dali masa yɛrɛ ka kuma ɲɔgɔnya. Diɲɛ in kasa bɛ ci n'u kɔrɔ ten. Ɔ, k'a tugu ye Muhamadu nɔfɛ, a ka ko o cɛ dɔ de ye, a ka ko muso de ye. N'an ma k'u ye kun, a ye k'u teriw ye sa. Nka n'a wuru jɔyɔrɔ kɛra k'o banna pewu, ala ko aa, a bɛ ne ka faliya san dɛ. Nka a ye kuma in da a da kɔrɔ, a kana bɔ kɛnɛ kan dɛ. Ɛ, n'aw n'o bɔ kɛnɛ kan, k'o bɔ télévision, k'o bɔ arajo la, a m'a yɛrɛ di. Ɔ, a y'a filɛ, a ye suratu jumatu ta k'a yɛn kalan. Kamathali himari yahmilu asfaran, a bɛna fali doni mɛ gafe caman na. Aa, ala ko a bɛ kɛ cogo di? Fali tɛ fɛn dɔn a la dɛ. Ɔ, fali yɛrɛ kɔkan doni de bɛ yɛlɛ sa ka kuranɛ ta ka sɔrɔ k'a ɲɛfɔ. O komi an k'u ma kuranɛ min ni a édition kɛra Makan yɛrɛ dɛ, a ye na n'o ye bɛni. Min tabu kɛra Mali la, a ye na n'a ye. Min tabu kɛra Maroc, o tɛ Tijaniya faso ye, a ye na n'a ye. Min tabu kɛra Iran, o tɛ Siya faso ye, a ye na n'a ye. Amadu yɛrɛ ka gafe min n'o tabu kɛra édition, an k'o to yen. A bɛɛ ye kelen ye, nka k'a da la ko o namara t'a la, aw yɛrɛw ta in dɛ, a bɛ bugɔ n'o ye. N bɛ segin a kan hali b'u bɛɛ k'u kɔfilɛ n'an t'u nɔfɛ, wali b'u jɔrɔlen don transition kan n'a fɔ a transition man ka bɔ fɔ nin sigili kelen ka kɛ. Ɔ, anw kɔni bɛ dugawu kɛ, yarabi, ala ka Hasimi kɛ k'a kɔfilɛ nin kelennin na. Olu ka dugawu ye, yarabi, e Hasimi ka n'i kɔfilɛ nin na koyi, kow ka ca i ma. Ɔ, k'a sɔrɔ aw y'a dɔn kow ka ca ka kɔrɔ, aw kun ko k'a b'a dabɔ, nka a y'a ye bɔda tɛ yen. O kumana ko ala kana Hasimi ɲɛsin nin ma. Ɔ, wa hama bi, ɔ, tigi tigi tigi, o lahala don. قوم رأوك وأمة قد أخبرت من ذلك البدر الذي أسباني ما شاء الله القلوب لدى الهناجر كربة وأرى الغروب تسيلها العينان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس النسان. أيوة، a ye dakura minnu fɔ nin ye, Imam Mahdi alayhi salam, o y'o fɔ. Ka maa minnu tɛ Amadiya fɛ, a dɔnnibaaw k'aw ladi. Ne Ala kira ka baaraden ye, n y'a kanubaa ye, n b'a ka baara de la. N'i ma fara k'i b'a ka baara tiɲɛ, o man di n kala ye dɛ. Nka n'a ka caya n'a ka kuma caman n'a ka nɛniw, a ko n da de mɛn, o ni sira tɛ kelen ye dɛ. Ana laysu la akhsha alhamira wa sawtahum, ana laysu la akhsha alhamira wa sawtahum. Ne ye waraba de ye, faliw mankan ma caya cogo cogo, o ti waraba tɔnsi wuli koyi. N'a m'o dɔn, a ko i k'a dɔn k'a fɔ o ye ne ka fɛlɛbɔfɛnw de ye. Wali seyidi azaru, a ko ni n kɔrɔtɔra, falikulu n'u ka ca ne ka mankan caya, a bɛɛ b'i ku jɔ sisan ka boli. A ye dɔ kɛ nɛni na sa dɛ. Nka waraba gɔrɔntɔlen filɛ, n'a ma to, n'a to n'a kɔrɔ, a ka jugu dɛ. أنا ليس لا أخشى الهمير وصوتهم، أنا ليس لا أخشى الهمير وصوتهم، فكيف وهم صيدي ولسيدي أزهر. A ko ni n kɔrɔntɔra k'u bɛ wuli sisan, fa bɛɛ bɛ kɛ sennɔ ye. N dan ye n kɔrɔntɔbaliya ye dɛ. Yala a kɛra cogo di? Mankan cayara télévision ni radio ni privéw ni nationaliw la. Kabini an kɔrɔntɔra, n ko ayiwa, Hashim a fɔ k'an k'an sigi, mankan kɛra tewu. O ko sara de wa, u bɛ yen wa, dɔrɔmɛ 80 u taara dugu la fɔlɔ wa. Hayi, maa yɛrɛ tɛ a t'a dɔn, a yɛrɛ ma dɔn ko in yɛrɛ kɛra cogo min bilen sa. Wa président ma ye haut conseil fana la koyi, ɲɛmaa ma y'a la bilen koyi, bɛɛ tununna de ka d'a kan waraba gɔrɔntɔra. Gɔrɔntɔ de kuranɛ a fɔ a ye na kuranɛ fɛn fɛn a banna gɔrɔntɔ ko kelen pewu. Zajaratun wahida fa iza hum bisahira. O tuma o maa ɲuman ninnu n'o tile banna, fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata. A kuma nana filɛ dɛ. A y'i k'a dɔn maa ɲuman minnu ko fɔra nin ye, ni a ka seli kun ye a ka ko cɛ dɔ de ye, ni Ala ta ti ban, Ala ko tɛ de, n ka nɛɛma ti ban, ne ka kumaɲɔgɔnya ti ban. An bɔra suratu min na sisan, n'o ye suratul kafi ye, a laban ko cogo di? Aw hakili t'o yɔrɔnin na. Law kana lanafida albaharu qabla an tanfada walaw jina bimithlihi. O y'a hakili jigin ko an ɲɛ b'a la dɛ. Ne Ala ka kumakanw kama, kɔgɔji fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ, mer Rouge, mer Blanc, mer mer a b'a a tɔgɔ a b'a fɔ ko k'a bɛɛ kɛ daba ye, ka tila ka ɲɔgɔn wɛrɛ fara a kan, ko ka ne ka Ala ka dakuraw sɛbɛn, ko a bɛɛ bɛ ja, ne Ala ka dakuran tɛ ban. E ye maa min b'o kuranɛ kalan k'o durusi, janko jɔjɔ in na, a b'o ŋɛrɛ ŋɛrɛ, nka ka tila ka taa fɔ ko maa ɲumanya banna, Ala ka kuma ɲumanya banna. Bon, n'i bɛ kuranɛ a ye min fɔ sisan, Ala ko hali ni diɲɛ kɔgɔji bɛɛ kɛra daba ye k'a ɲɔgɔn wɛrɛ fara o kan, ko ka ne ka dakuranw sɛbɛn, a ti ban. Aw ko k'o banna. N'u bɛ se ka kuranɛ fan fɛ an fɛ, walahi u tɛ se, u tɛ se fiyewu. Hinɛ tɔ ko ban, kuranɛ b'u dɛsi dɛsi de. O tuma nin nɔɔrɔ ninnu barika na ni kuranɛ dɔn fɛ, i ka a bɛɛ lasuli ye seli ka minɛ ba la adamaden bolo. A ko ka nin ala dɔnbaa ninnu tɛmɛnen, nin wali ninnu tɛmɛnen, nin ala kumaɲɔgɔn ninnu tɛmɛnen, fa khalafa min ba'dihim khalfun. A ko kɔ dɔw nana. K'olu de ye ninnu dɔ ye dɛ. Ada'u salata, a k'olu kɔni ye seli sɛbɛkɔrɔ buruja, u ma seli filɛ foyi ye. Wattaba'u shahawati, u tugura u ni dingɛw nɔfɛ. Ɔ Seli min n'o kan ka adamaden sama ka bɔ kojugu la, ka bɔ miiriya jugu la, ka na lahala ɲumanw na, ka Ala kanu don, ka Mamadu kanu don, ka a tɔgɔ di alamaya k'o nege don i la, yɛrɛmajigi k'o a tɔgɔ di o a tɔgɔ di k'i dege o la, ka d'a kan seli yɛrɛ kɛ kɛli yɛrɛ ye yɛrɛmajigi, yɛrɛmajigiba yɛrɛ ka kɛcogo de ye seli ye. Ɔ n'i y'o bɔ i kun, o tuma tugu bi kɛ a tɔgɔ di ni dɔngɔ nɔfɛ dɛ. Ɔ ni dɔngɔ ye mun ye? Tɔgɔ duman ka fɔ i la fu, i ma min kɛ k'i y'o kɛ, sɔrɔ ka kɛ, e ka sangasow ka jira, i ka mobiliw ka jira. Ɔ ni ni dara o ka kun, ɔ min nana da o kan, fasawfa yalkawna ghayya. A ko o tuma na kojuguba o de bɛna sa, ka d'a kan e ka miiriya nin si tɛ se ka sabati fo i ka tiɲɛni kɛ sa, fo namarabaw ka daminɛ, fo sonyanibaw ka daminɛ, a bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sa. Ɔ n'i ye nin lahala lajɛ bi, dɔnnibaaw ka lahala bɛ sin ka da i ɲɛ kan ten, i ɲɛ kɔrɔ ten. Alamul islami fana bɛ sin ka da i ɲɛ kɔrɔ, silamɛya diɲɛ fana bɛ sin ka da i ɲɛ kɔrɔ ten. Ninnu ka alamaya seli de tun ye a jɔkolo ye, min ka tɔgɔ min yamaruya di min ma Ala fɛ, ne y'i ka alabato cogo ye, o i ka diinɛ jɔkolo de y'o ye. N'i y'a to o ka tila i la, i ta fila ni cɛ tigɛ diinɛ bɛɛ. Alhamdulilayi, diinɛ min bi ni ale ka ɲagama ɲagama caman bɛ diɲɛ kɔnɔ, wa tiɲɛniba b'u nɔ na ka tɛmɛ bɛɛ kan, o ka kɛ kerecɛnya ye. K'a kankɔrɔbɔ kosɛbɛ wa amila salihan ɔ juguman minnu n'i fɛn bɛ k'o ta ka d'u ma k'olu bila sa ka na kɛ ɲuman ye ɛ fa ulaika yadkhuluna aljannata ala ko ɛ wa i ɲɛ bɛ na min hinɛ koyi k'a dɔn i kun y'an galaki galaki ko n'i tubira ka segin kɔ a b'i n'a fɔ i ma foyi kɛ ko n b'i don alijinɛ kɔnɔ koyi an ye kuma ye yarɔ kuma laban ɲɛna dɛ nka ne ni e ɲɛna wa kuma laban yɛlɛmana ne ni e yɛlɛmana wa yɛlɛma yɛrɛ hakili bɛ yen wa n ko yɛrɛ kɔrɔtɔlen don sunkalo ka ban i k'a daminɛ kun e ala nin ye kabako ye sa e b'a daminɛ ko sunkalo wɛrɛ bɛ n'i sɔrɔ yen wa n'o m'e sɔrɔ yen kun wa si jugu taara dɛ a ye don an ka sabali tuma bɛɛ an ka ala deli ala ka ɲa mɔ kabako don dɛ diɲɛ man ɲi dɛ ni ala ma ɲɛ maa ma i tɛ se k'i yɛrɛ tila diɲɛ na koyi kalan t'o kɛ fiyewu an balimakɛ kalan yɛrɛ b'a tɔ juguya wa sɔrɔ yɛrɛ b'a tɔ juguya sɔrɔ wa ayi o kɔni ayi maa min bɛ bɔ sɔrɔbatɔ kunda kiyama don o ka dɔgɔ dɛ sɔrɔ b'i kɛ ala denni dɔ de ye e ya ba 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 foyi tiɲɛ dɛ ti maloya fɛn ma ti siran fɛn ɲɛ foyi jɔrɔ t'a la sɔrɔ ni faamaya olu de bɛ bonda kelen na ɔ dɔnnibaa fana olu bɛ da o kan ni dɔnnibaa fana filila wa ale maa caman halaki a senfɛ dɛ dɔnnibaa halakilen kɔni maa caman fana bɛ taa ale woyo fɛ dɔnni min o tɔgɔ b'a la mɔgɔw b'o de lajɛ ja halakilen don wala yuzlamuna shay'an a ko mɛ kan min fɔ ayi a tɛ tɔɲɔ foyi la dɛ e kɔni nin bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn fɔra ko i segira ka tuubi ka b'o la ala ko la n ti k'a k'i n'a fɔ ne bi i minɛ kɔrɔlen ma ayi ko o masa tɛ ne ye nka anw de b'o fɔ ko maa sɔnkɔrɔ bɛ kiri goya i la o yɛrɛ b'anw ka bamanankan la tɔɲɔniba ala ko a kan'o kɛ dɛ a tun b'a kɛ ka kɔrɔ ɔ nin ko in nana kɛ aw taara minɛ o ko ko ayi dɛ dalilu b'a bolo wa a ko a kan'o kɛ dɛ o de ka ca an fɛ yan koyi ala ko a kana sɔn o ma ne tɛ maa minɛ kɔrɔlen ma fiyewu n'i tuubira a bɛɛ banna ne bolo pewu ɔ nka yala ne n'e tuubira wa o tuma seli yɛrɛ jamana in kɔnɔ yan ni amadenya nanen tɛ e ko a tɔ tun bɛna to yen de mali dɔnnibaaw ye seere a tiyaniya a wahabiya a fɛn bɛɛ u y'a gosi ka bɔ bɛɛ bolo yan k'a kɛ fu ye birikawuli fu a nana silamɛya kɔnɔ silamɛya san 11 o ma san tan kelen kɛ k'a sɔrɔ fɛn mana o bɛ se ka kɛ silamɛya jɔsenba ye cogo di donc i k'a kɔrɔbɔ dɔnnibaaw kun yɛlɛ sumuni kan don dɔ sera ka kuma wahabiya kumana tiyaniya kumana kadiriya kumana a ye kuma kɛ ni maa di ka cɛw na dɛ cɛ sera ka kuma nka a nana jaabi ni dalilu ye nɛnɛ ma kɛ fiyewu k'a fana wele ka dɛsɛ o yɛrɛ kɛra taabolo de hatu burhanakum a ye nana ka dalilu ye a wahabiya o tarabiya o bɛɛ ka wele k'a nana aa karisa tiɲɛ na an nana mɔ bolo la aa an nana mɔ bolo la ee fo maa taatɔ misiri la i b'i ka kɔlɔsi dogo ala ni lagosi bonya kojugu a kana dɔn k'i bɛ taa min i kun fɛrɛla mɔgɔ ma koyi seli fu in wala wala o dɔ taatɔ filɛ nin birikawuli fu sisan an de kama kɔlɔsiw bɛ bɔ kɛnɛ kan kana maloya fiyewu ta ale de y'a ye a kɛra n dalilu de ye a ma kɛ n nani ye dɛ ka b'o la ka na kalimatu shahada dɛsi la ilaha illallah rasulullah jɛnɛba segu min min fɔ o se ka kalima don n'a ye sungurutigilaw ka kuma fɔta jɛni sera ka tilama jaabi ni dalilu ye n nɛnɛma k'a la jama islami ahmadiyya ɛ ho conseil ala danimɔ n'i wulila anw fɛ kalimatu shahada b'i danga seli b'i danga ka d'a kan anw ye cɛw de ye minnu ye ninnu de sabati jamana in kɔnɔ yan a kun bafuyera ka lagosi f'a kɛbaaw b'u dogo min n'a ka daraya segin a ma o de ye ahmadiyyaw ye n'o taara fɔ ko gouvernement k'u ka baara jɔ ɛ gouvernement tɛ ala yɛrɛ bolo de ye u kun ye mali sama ka na danga jugu de la koyi u t'a dɔn ko ala bɛ keleya dɛ ala tɛ keleya foyi la k'a ka tawhidu bɔ Ala tɛ keleya foyi la k'a ka tahidu bɔ. Ala ka kelemanja i cogo dɔ la a bɛ taa n'i ye. Ɛ maa min ye Ala ka tahidu k'a dakurunya k'a banban nɔ na ka wele da a lagosibaw ma, maa ma se ka bɔ o jamana kelen kɔnɔ ko o Ahmadiyya k'a ka minɛnw jɛ. O tuma a ka misiriw tɛ wele wa? Aw ka misiriw wele wele, aw ka misiriw kɔrɔ, a taga seli kɔrɔta kɔrɔta, kalima shahada bɛ dugawu k'anw ye. Cɛw ka k'i b'i kɔ a dan na, kalima shahada b'i danga, seli b'i danga, a fila ka danga t'i to. A y'a kɔrɔbɔ so ye kɛnɛ ye. Fo n'a sɔrɔ kalima shahada in tɛ silamɛya don ye, fo n'a y'a sɔrɔ n'a ka banabaatɔ ka bana juguya, Ala kira m'a fɔ k'a y'o fɔ de, mun kosɔn a ka kisi. O gosilen ka bɔ a bolo k'o don bɔgɔ la k'o kɛ ngalama ye, minnu nana o bɔ bɔgɔ la k'o ko k'o jɛ k'o bila a nɔ na, aw b'a fɔ a bɛ su ka bila o la. So ye kɛnɛ, a y'a kɛ an ka taa. Ala t'a to fiyewu. Adawu salata cɛnɛw a y'a cogo dɔ seli la. Sɛki Tijani ma tulonkɛ seli la, Sɛki Hamala ma tulonkɛ seli la, Abdul Jɛnɛ ma tulonkɛ seli la. A kana seli kɛ miniti 2 kɔnɔ ka sɔrɔ ka na wurudi daminɛ miniti 30 walima la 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 la. A kana kɛ, a kana kɛ, o tɛ seli kɛcogo ye dɛ. Seli bɛ kɛ ni ɲɛmajɔ ni basigi de ye. Aya min y'a fili k'a bila o la, n bɛ segin a kan, wala zikirulahi akibaru, o aya in o de y'a fili. Ko Ala ko kuranɛ kɔnɔ, i k'a dɔn Ala kofɔ o de ye belebeleba yaabi ye. Ɔ Ala kofɔ o sina k'o wurudi ye kuma kan se k'a fɔ subhanallah ko o tuma o bɛ seli ɲɛ olu bolo. O tuma o ye seli kɛ laadasigi ye ten, ka sɔrɔ ka na wurudi daminɛ sɛbɛ yɛrɛ la sa. N bɛ segin a kan, seli bɛ kɛ miniti 2, Alahu akibaru, salamu aleykum, salamu zikiru bɛna daminɛ sɛbɛ yɛrɛ la, f'i b'a dɔn k'a fɔ sɛbɛ daminɛ na. Adawu salata, Ala ko aa a ye seli lagosi dɛ, a ye seli yɛrɛ a y'o bɔ a kɔnɔ dɛ, a y'a kɛ dabada ɛ tɔgɔ ye di buguriba dabada la, a k'o ko tɛ dɛ, a y'a to. I bɛ wurudi min nɔfɛ, i bɛ Ala kofɔ min nɔfɛ, Ala ko adamaden tɛ se ka kɛ Ala kofɔla yɛrɛ f'i ka don seli kɔnɔ. Wala zikirulahi akibaru min fɔra, a fɔra akimi sɔlata li zikiri. N'i b'a fɛ ka ne Ala kofɔ yɛrɛ, k'i ka don Ala kofɔ yɛrɛ kɔnɔ, f'i ka seli jɔ de. Wa wurudikɛla si tɛ k'i bɛ seli bɔ, selikɛla bɔ. Wurudikɛla a ɲɛ bɛ ta, a ɲɛ bɛ ta, a da bɛ ta, fɛn fɛn bɛɛ bɛ kɛ wuli ka, nka seli n'a fɔra Alahu akibaru a banna de. E tɛ wurudi la ka ji min wa? E tɛ wurudi la ka nun fiyɛ? Ee a kana fɛn ninnu da ɲɔgɔn kɔrɔ koyi. Subhanallah, n ko seli ye seli de ye. Seli jɔ, seli kɔrɔta la, o ye a baara daminɛ, nka don kɛra kɔnɔ o gɔnkɛ bolo 2 kɔrɔtali de. N'i y'o kɛ ka ban, o kuma na kɔfilɛ, ɲɛfilɛ, dajitu, dumuni kɛ, kuma kuma wɛrɛ, nin bɛɛ banna pewu. Ka d'a kan i bɛ masa ɲɛfɛ, a ye lahala dɔ de fɔ ko na o majigitɔ lahala kɛ Muhamadu ladege o la, n tulo b'i la, ɲɛ b'i la. Kana to lahala wɛrɛ ka don i so kɔrɔ min b'a jira k'a fɔ a tɔgɔ ye o kuma fɛn wɛrɛ ko b'i kɔnɔ min ni ne tɛ kelen ye. Seli yɛrɛminɛ foyi, yɛrɛminɛ foyi tɛ seli bɔ. O wurudi bɛ min? K'o b'o bɔ, o bɛ min? A bɛ sɔn ka taa o bila seli nɔ na. Bonya ni karama na basigi ni ɲɛmajɔ la, a kana kɛ wuruditigiw maa ɲumanw, maa ɲuman bondaw mɛnna aw ye nin yɔrɔ in de ye. Ni fiɲɛ fana b'a la, a kana kɛ. O kɛlen ni wabiya ka seli o basigi mɛn. Ɔ min bɛ min na o bɛ fɔ o. A basigi mɛn ka yɛrɛmajigi min bɛ seli kɔnɔ, olu fana bɛ ɲini ka o bila. Tɛgɛminɛ, ɔ se bi wa ka se hakɛ la i k'a bɔ karatekaw ba fɛn dɔ bɛ yen ko kiba dasi, a bɛ b'i jɔ ka i ɲɛgɛn ŋuwa i komi an bɛna kɛ ɲɔgɔn kan sisan. A ma fɔ i k'i jɔ seli la ten, i n'Ala tɛna baara ta koyi. I jɔ ni karatekɛ dɔ ɲɛ dɔ ɲɛfɛ, i ni sitɔkan dɔ tɛna baara daminɛ. I b'i jɔ jɔcogo yɛrɛ min na i taamatɔ, i b'i jɔ ten seli la majigi jɔcogo la. Nka ne y'a kɛ tan ɲɛmi ka k'i n'a fɔ a bɛna kɛ ɲɔgɔn kan sisan, la la la, minnu b'a kɛ ten o tɛ seli kɛcogo ye. O yɛrɛ bonya ni mise ko la, i b'o jira a la, la la la, jɔcogo yɛrɛ t'o ye fiyewu. Ɔ, anw bɛ bɛɛ ta tɛ f'i ye, maa si tɛ dɔgɔya. A ye don an ka seli in kɛ a kɛcogo la bani, foyi t'a bɔ, foyi t'a bɔ, foyi de t'a bɔ. Ɔ, lahalaw b'a kɔnɔ, o tɛ se ka fɔ da yɛrɛ la. Ɔ, o bɛ sɔrɔ n'i donna a kɔnɔ ka taa. Aw ma ye ni wudikɛla bɛna wuli k'a fɔ ko n bɛ arakaya fila kɛ ka, ɔ, o y'i don dɛ alamaya de kɔnɔ sa. Arakaya fila in de bɛ don ala ka koli kɔnɔ sisan. O tuma i bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a tɔ ye. Aw y'o arakaya fila kɛ k'a k'i n'a fɔ o ye la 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 ko yɛrɛ bɛɛ b'o de nɔfɛ. An bɛ n'o kɛ yarabi nin dɛnɛ in faamuya ko ɲuman ala k'a di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma, Muhamadu mando bɛɛ. Fɛn ɲɛnamaba minnu n'a nana n'a ye, ni a nɔgɔra ka se hakɛ ma fo a nafa n'a a daraja a n'a kasa kuma kasa duman tɛ a kama bilen, ni maa Mahadi nana o nɔgɔw de wuli kama yarabi, o ye maa Mahadi a ka dakuraw faamu ni ka baara k'a kan, ala ka diɲɛ garisigɛ don o la. La yuzlamuna shay'an, ko ala ti ko di a tɔɲɔ a ka foyi la, kɔrɔ ye i ka ɲuman kɛlen o ti daji ne ala bolo. A ko a b'u don alijinɛ kɔnɔ, jannatu adnin, aliso minnu ni a duumɛta don, alati wa'ada rahmanu, masa rahmanu ye min a layidu ta a ka jɔnw ye, n b'a turu a kɔrɔ, nka a ka baara t'a sɔrɔ dɛ. I ya n wale ɲuman dɔnni min kɛ, n ko sɔmani min kɛ, i ka n tɛ foyi ye jirali min kɛ ne ala la k'a jira i tɛ se ka n ka nɛɛmaw barika da, nka i bɛɛ ni ye n kɔrɔ nin ye wa n yɛrɛ layidu ta ye ko kura dɛ. Min kɛra i diɲɛ kɔrɔ n'i y'o barika da, ɛɛ, saya kɔfɛ fɛn bɛna turu i kɔrɔ ɲɛma min ye, tulo ma kibaruya mɛn, dusukun ma miiri k'a ye fiyewu, o de ye alijinɛ nɛɛmaw ye. Nka tɔgɔ minnu bɛ fɔ fɛn dumanw n'a kɔnɔ, o ye tɔgɔw ye musa, an k'a dɔn k'a fɔ ja ka di koyi. Nka ala kira yɛrɛ y'a walawala, maa ka dusukun miiri ma alijinɛ lahalaw ye fɔlɔ, i tɛ se ka miiri ka sɔrɔ ma la inu yɛrɛ wa ɲɛma ye wa tulo a kibaruya ma da tulo kan wala basharo, an fɔlɔla o de la. Dusukun ka jateminɛ tɛ se ka bɔ a kan fiyewu. Ɔ, ko min layidu tara ala fɛ a ka jɔnw ye, ɛɛ, ko wa bilghaibi kɔni, innahu kana waduhu matiya, ko wa ala ka layidu, ɛɛ, o kɔni ye kɛfɛn de ye koyi, o ti to fiyewu kɛbali ye. La yasmauna fiha lagwan illa salaman. Ɔ, o so min bɛ a ka ko fɔ sa, k'i k'a dɔn k'a fɔ aa tulonkɛ ko tɛ yen dɛ, batara kuma tɛ yen, kisi kɔ, subhanallahi fɔ kɔ, alhamdulilayi fɔ kɔ. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. U ka alijinɛsow tɛ taa nɛɛma minnu kan, k'i k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔma ni wula o kɔni yɛrɛmuw kɔrɔ, k'a fɔ a dɛsɛra, o kuma tɛ yen. Tilkal jannatu, wa alijinɛso n'o kibaruya bɛɛ ka di, alati nurisu min ibadina man kana taqiya. A ko i k'a dɔn an bɛ maaw kɛ nin cɛn dabaw ye an ka jɔnw na, minnu kɛra ala ɲɛsiranɲɛbaw ye, minnu kɛra ala fanfɛla jɔrɔbaw ye. Ɔ, nin dakura minnu fɔra sisan, anw yɛrɛw minnu n'an ye kuranɛ kalanbaaw ye, bɛɛ kan k'i yɛrɛ lajɛ. I ka du kɔnɔna seli bɛ cogo di? I ka denmisɛnw ka seli bɛ cogo di? An bɔra nabilayi Ismaila ka baro ka kunu. Ɔ, nin aya nin fana, an bɔra o minɛ sisan, n'o ye adawu sɔlata. A ko maa ɲumanw, alamaw, olu bɔlen kɔrɔ kɔ yen, ko minnu bɛ fɔ o kɔ dɛ, olu de bɛna seli lagosi daminɛ, kuma daminɛ n'o de la. Ɔ, adawu sɔlata, n'a y'a sɔrɔ e fana ka du kɔnɔ seliba ye kelen ye, Misirila taaba ye kelen ye. A dɔn k'a fɔ wa Ala bɛ ka kankari da n ye dɛ. Seli t'i ka du kɔnɔ dɛ. E yɛrɛ de bɛ yen. Ne sara don min ko ee ko ninnu fa kun ye silamɛba ye. A banna. N datugura. Ee misiri kun ti fɔ ninnu fa kɔ. Aw yɛrɛw kun. Ɔ kabini i yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya la n'a waati sera kun a to mɛlɛkɛw ka kɛ seere k'a fɔ aa ni seli waati sera a bɛ dɔn k'a fɔ seli waati sera du nin kɔnɔ dɛ denmisɛn maakɔrɔ cɛ muso bɛɛ bɛ yan fɛ selilata ni seli cogoya ɲini na a fɔ o de ma o tuma na o hakili bɛ seli la nka ni e yɛrɛ kelen pewu don e an balimakɛ i n'ala cɛ adawu sɔlata e n'ala cɛ i t'o ye i y'a ye dɛ ka d'a kan i tɛ k'a kɛ i tɛ ka denmisɛnw bila i t'u ɲininka yɛrɛ nka ni min bɔra kalanyɔrɔ la ka na e b'u ka kaye lajɛ n'an k'a ye balima sukura i ka lesɔn ta wa tuma tɛ lesɔn ta ni ce i ye dutigi ɲuman ye ɔ nka e y'a bila ka diɲɛ nafolo diɲɛ sɔrɔ diɲɛ tɔgɔ diɲɛ kalan yo ala ta an kɔrɔ i dɛsɛr'o la cogo di karamɔgɔkɛ adawu sɔlata ɔ i bɛ i bɛ k'i den bila kojugu sira kan dɛ a t'a dɔn o den ka fɛn bɛɛ ye bangebaa de ɲini ka se hakɛ dɔ ma o tuma lahalaya minnu ni o bi adamaden de bila ka nin walaw kɛ a kɛ ɲɛmɔ n'o ye ala deli ye o ti kɛ fiyewu fo n'a kɛra ni mɛlɛkɛw ka dɛmɛ ye walejugu bɛɛ bɛ sitana ka baara bolo o tuma na mɛlɛkɛw ka dɛmɛ o bɛ nin kalo in kɔnɔ kosɛbɛ sitanaw ka baara ɲɔgɔnya o jɔyalen don kalo in kɔnɔ lɛtulu kadiri min ko kunun na o tun ye tile 27 ye o fɔra mɛlɛkɛw ni jibirila u bɛ jigin o la ka na fanga don adamadenw na alabato ta fanga alasaya ta fanga ɲɔgɔn ta fanga waleɲumankɛ ta fanga o tuma ni e maa min ka sunkalo sara i ye jija ani farifoni ala deli dabila ɔ e ka sunkalo sara dɛ nka maa min ni o y'o lahala minnu ta ka sunkalo kɔnɔ n'o y'o k'a taabolo ye o ka sunkalo de bɛ sa ayi o tuma o ka ala deliba o ala dakɔngɔba in n'o bɛ ala de bila ka mɛlɛkɛw su ka na kɛ a tigilama sen n'a bolo ye wale ɲumanw na kumaw na o tuma wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika mɛlɛkɛw ko wa anw t'o k'an yɛrɛ ma koyi a bɛ kɛ n'an ka diɲɛ de ye nka ala jɔnw anw fana t'an yɛrɛ bolo dɛ n'a ka damakasi cayara larusi la larusi tigi bɛ anw ɲamara dɛ an bɛ k'a ka jɔnw ye an bɛ k'a ka baaradenw ye o bɛ kɛ dama ka jɛ de wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika anw ka jigijigini k'a bɛ kɛ ni ala ka jɛ de ye lahu ma bayna aydina wa ma khalfana anw kɔfɛ an ɲɛfɛ a bɛɛ bɛ ala ka mara kɔnɔ wa ma bayna zalika ani fɛn min don yen nin bɛɛ bɛ ala ka mara kɔnɔ wa ma kana rabbuka nasiyan wa ala ma ɲinɛ foyi kɔ ɔ tiɲɛ don mɛlɛkɛw ka jiginni a bɛ kɛ ni ala ka diɲɛ ye ala yɛrɛ bɛ k'o de fɔ nin ye ɔ k'a fɔ mɛlɛkɛ jigi banna jibirila jigi banna nkalon don tiɲɛ tɛ nka a bɛ kɛ ni ala ka diɲɛ de ye ɔ bɛ jigin ko minnu kama kɛrɛnkɛrɛn na diɲɛ kɔnɔ o b'a sɔrɔ ni lahala jugumanw cayara ala bɛ dusukun nɔrɔma dɔ lajɛ k'o k'a ka cɛ ye maa minnu bɛ limaniya o tuma na ka mɛlɛkɛw jigijigi ka na fanga don olu la f'a b'a f'u ma fatɔw u t'u yɛrɛ bolo komi ala ma bɛɛ n'a ka mɔgɔ a fɔr'u ma fatɔw bi tan o fata bɛ ka fɔ jamakulu min mɔ bɛɛ fɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o ye ahmadiyya de ye bɛɛ ko fataw don an ka baaraw la an ka kumakanw na nka n'a tɛ bɛ o hakilitigiba ninnu N'a fɔra aw de ye hakilitigiw ye, nin fatɔ ninnu, nin setanama ninnu, a ye n'an ka sigi kuranɛ suma na dɛ, i b'a ye hakilitigiba ninnu tɛ sɔn. O tuma na kɔnɔ fɔ n t'a kɔ dɛ. Aw kɛmɛ ka minnu filɛ fatɔ, kana Ala ka fatɔw tɛ dɛ. Ni Ala ka fatɔw don, o de ye fatɔ ye, o tɔgɔ de, o de ye ɲɛnamaya la ɲuman tigiw ye. O fɔra kiraw de ma. Rabbu samawati wal ardi, n'a ko ma kana rabbuka nasiyan, tiɲɛ don, o dɔ ma, a ma ɲinɛ, ɲinɛ t'a sɔrɔ. Sankolo ani dugukolo o mara bɛ masa min bolo, n'a ɲinɛna a man ɲi dɛ. Subhanallah, ka ɲinɛ, o ye ne ni aw mankutu de ye. N'Ala ɲinɛna a man ɲi dɛ. E k'i miiri bɛ nin, ne bɛ dugukolo yɛrɛ min kan, o danfɛnw lajɛ, mɛnɛmɛnɛw bɛ dugukolo jukɔrɔ ye, tɔrɔw bɛ yen, saw bɛ yen, bundeniw bɛ yen, jɔngɔmuw bɛ yen, danfɛn wɛrɛw bɛ yen, o bɛ dugukolo jukɔrɔ ye. Nin bɛ dahirimɛ n'a ka kɛnɛya fɛ, a bɛɛ bɛ masankala bolo. Jɛgɛ minnu bɛ ji kɔnɔ, o bɛ ten. Basa minnu bɛ gbele kan, tumu minnu, subhanallah, ɲinɛ ye ayi dɛ. O kama a ko rabbu samawati wal ardi, kana ɲinɛ fɔ a la dɛ, a ka mara ka bon o ma. N'a ɲinɛna a man ɲi dɛ. Ɲinɛ ye ne ni e niyɔrɔ de ye, anw ye danfɛnw ye, dɔw ma tɛ se ka ɲinɛ fiyewu. O ma kana rabbuka nasiyan, ka d'a kan rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma, ani fɛn bɛɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Fa'buduhu wastabir li ibadatihi. O tuma Ala bato, Ala ɲini, Ala kosuma. Wastabir li ibadatihi. A ko baara de don i bolo dɛ, Ala bato tɛ tulonkɛ ye dɛ, Ala ɲini, Ala kofɔ, a k'o tɛ tulonkɛ ye dɛ. Wastabir li ibadatihi, sabali ko gɛlɛn kɔrɔ, lahalaw kɔrɔ minnu b'i sɔrɔ a bato sababu la. Kɔntɛ a ka ca la yɛrɛ k'a fɔ wastabir alayha, sabala ka a ka kunna. Nka ayi, a fɔra li, o li yanni mɔ yan nɔ, o bi kunnafoni wɛrɛ di. Hali y'a fɔ dɔ fana dɔ tɛ baasi ye, nka li in fɔra fɔ li in fana lahalaw ka bɔ kɔnɔma. Ko caman de bɛna i sɔrɔ, bali ko caman de bɛna i sɔrɔ alabato in sababu la. Ko caman bɛna i sɔrɔ, gɛlɛya caman bɛna i sɔrɔ i ka alabato in sababu la. Ɔ, foyi ka sabali o bɛɛ de kan alabato in o kama kɔni. Wastabir li ibadati, ko ko n'o bɛna k'i la o bato in sira fɛ, wala ɲini sira fɛ, wala koba sira fɛ, o alamaya sira fɛ, k'i ka sabali olu kan li ibadati, alabato yɛrɛ kama. Mɛ maa ɲuman minnu fɛ nin, an ye lahala minnu fɔra n'o o kɛr'u la, o y'a ta ni a kɛra mun nɔfɛ, mun nɔfɛ? Alabato de don. Ala kira ye mun kɛ maa na? Mun ma d'a kan? Li ibadati. Nabila Isa mun kɛ? Foyi, li ibadati. Nka o ye ko bɛ d'a kan li ibadati. Musa fana bɛ ten. Zakariya, kira si tɛ yen n'a ma d'a kan, nka li ibadati. Hal ta'lamu lahu samiya, yala i ye Ala a ɲɔgɔnna wɛrɛ ko mɛn wa? I ka dɔnni kɔnɔ, i ye Ala ɲɔgɔnna wɛrɛ ko mɛn wa? Ayi, o kɛlen kɛ dɛ, ni n ka ko bɛɛ, ni n ka muruti an kalamɔ bɛɛ, ayi, n kana tɛ fila ye o. Ɔ, i ma kɛ k'a tɔmɔ min sɔrɔ yɔrɔ min, k'i ka taa yen, ale y'ala jɛn'i kɔ, taa yen. Dugukolo wɛrɛ ma kɛ to masankala fɛ, sankolo wɛrɛ ma kɛ, fiɲɛ ji o lahala o ma kɛ masa wɛrɛ bolo, taa yen, ne jɛn'i kɔ fasa yi. E Ala tɛ yen koyi. Ala ko wa i t'i ɲɔngiri n kɔrɔ, ne ɲɔgɔnna tɛ yen koyi. Hal ta'lamu lahu samiya. N ka sen fila ni bolo fila ni o lahala minnu b'i la, nin bɛɛ ye ne Ala ta ye. O to n kɔrɔ, i ka taa dɔ wɛrɛ ɲini Ala dɔ in fɛ yen, fila tɛ. Ngona taba yaqulu insanu a idha ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Ngona taba adamaden bɛ sigi o moriw ka kuma nin kɔni, a fɔ saya kɔfɛ tiɲɛ na k'a bɛ wuli de wa? Cɛ, nin kuma nin kɔni, i y'a ye. Wa yaqulu insanu, ko adamaden de bɛ nin fɔ a yɛrɛ ma, a n'a ka tubabukan mɛn n'a ka angilɛ ka bɔ, a n'a ka ɲɛ yɛlɛ fɛ ti dɔn tile kɔni. Non, ne ma sɔn nin kelen ma quoi. Ala ko i ka ŋunuŋunu kuma i dusukun na, ne tulo bɛ nin bɛɛ la. Jɔ ye de ko don, i ka foyi ma dogo Ala la. N'an kelen kɔrɔ ko buguri ye ee ka n'an kun o kɔfɛ. A wala yazkuru insana anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Ko he, e mɔ ŋana ŋana mun na, e t'a dɔn k'a fɔ ko e dara Ala fɛ k'a sɔrɔ foyi tɛ yen wa? E yɛrɛ bɛ dali kabakura minɛ nin ye, e t'a dɔn e dara k'a sɔrɔ foyi tɛ yen wa? N'o masa ko e salenkɔrɔ kɔfɛ k'a bɛ kunne, o de ta bɛ kɛ kabako y'i bolo. I dara cogo min, i t'o lajɛ wa? Adamaden yɛrɛ bɔ min na tɔgɔ di, an y'o ka taa nunji yɛrɛ la sa. Adamaden sabaji filɛ, e de y'o ye wa? Kamalenkɔrɔ sanfa dugufa, e n'Ala cɛ bɔra o de la. E m'a dɔn masangala ye seko la. Ɔ, saya in kɔfɛ, n'o ko a bɛ da, o de bɛ taa kɛ kabako ye, k'o kɛ baro yɛrɛ ye, ka to i da k'i miiri o la. Non, c'est pas la peine, c'est pas vrai. Ala ko c'est vrai dɛ, e yɛrɛ tɛ vrai ye. Sabali ka segin kɔ. Fa warabbika, ɲɛngale i daba ma in na, lanahshurannahum wa shayatina thumma lanahduranna lanuhdirannahum hawla jahannama jisiya. Ala ko mɔgɔ dɔ ko ɲɛ b'a la dɛ, i daba ma ka dakurunya don, n bɛna ɲɛngale n yɛrɛ ka masala minnu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan, ka sɔrɔ k'o bɛɛ diyagoya na jahanamɛ dafɛ. U turulen, u kunbɛrɛ u kan, boli yɔrɔ tɛ yen. Wa ni ladilikan ba ninnu kɔfɛ, ne ko i ta kɛ diɲɛ tiɲɛni ni diɲɛ bɛɛ jɛ ye. Ala ko ɔ, diɲɛ ye diɲɛ ye, diɲɛ kana bɔ yen dɛ. N'a i nana, n'a fɔra saya y'i sɔrɔ, a k'o man ɲi sa dɛ. I ka ɲɛnamaya kɛra o diɲɛ min bɛɛ kɛra ɲɔgɔn kan, aa, e y'i kɔ don o la ka na i tɛgɛlankolon. Ɔ, e ni jɔrɔ nana dɛ, ka d'a kan e ka ɲinita bɛɛ tora yen. E ma yɔrɔ min ɲini, i nana yen, baara dabɔra dɛ. E y'a bɛɛ ɲini ka to yen, e ni ma se ka na, e tun ye nan'u dɔw ye sa. Wa e ma labɛn kɛ ka bila i yɛrɛ ɲɛ yan dɛ. O tuma kabako bɛ yan sa dɛ. E de bisimila min. Ɔ, i y'o walejugu minnu kɛ diɲɛ kɔnɔ sa, o tuma o de bɛ k'i bisimila ye. I ma ɲuman labɛn dɛ. O tuma Ala ko minnu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ni setanaw, setana bɛ hakili min bila nin na dɛ, a yɛrɛ ni setana ko b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka na turu a kunbere kan, a dɛsɛlen, a ɲɛ walen, a kɔnɔ gɔnnen jahanamɛ dafɛ. Ni dakurunya suguyaw a ka ca la, hali ni an ka denmisɛnw waa dɔrɔn fasanen b'a kuma suguyaw fɔ, nka maa kalelenba ninnu minnu kɛ bɛ ka saba yɛrɛ wele yɔrɔ la, waa dɔrɔn olu bɛ nin kuma suguyaw de fɔ ka se k'a lajɛ ka diinɛmaw lagosi. Ɔ, ɲɛyɛlɛ yɛrɛ min bɛ an b'o tile min na bi, ani kodɔn ani technologie ni tagana laban, i k'a dɔn k'a fɔ miiriya foyi t'olu la nin yɛrɛ kɔ bi. N'o k'a fɔ ko bɛ kɔnɔ, an bɛna se ka ko non sɔn bɛɛ ye mɔgɔw non ni kuma dɔrɔn ka adamadenw fɛngɛ. Non, c'est pas vrai. Ala ko an n'a ka setana minnu bɛ ka nin diya ɲɔgɔn kun bɛɛ don min na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan fɔlɔ, n bɛ kɔnɔgɔ da kun f'a bɛɛ b'a ɲɔngiri. O lahara tɛ kelen fiyewu. N bɛ mun ɲɔngiri korona ɲɛfɛ? Ala m'u bɛɛ jagoya ɲɔngiri, a lamɛrikɛnw o, a alimanw o, a faransɛ o, fɛn fɛn ko an ye ko dɔn, an bɛ se ko la. Hali n'an y'an bana dɔ bila yan fɛ, Ala ko hɔn bisimila. Wa ne yɛrɛ n'an bɛ sa dɛ, n b'a fɛ k'a jira Ala tɛ foyi dɔn. An m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ, a bɛɛ ɲɔngiri Ala ka masaya ɲɛfɛ, bɛɛ ɲɔngiri korona ɲɛfɛ, k'u mɔsɔ ka kɛtaw dabila, ka fɔtaw dabila. Ala ko a mɔsɔnna wa? Ee, n'i y'a dabɔbali daminɛ, dabɔ a tɔgɔ di, a dabɔbali de ye nin ye. Wa aw tun bɛ ka Ala yɔ wele ko ja tɛ Ala yɔ koyi. Aw ko a bɛ se ko la, munna ma a gɛn ka taa farafin jamana na yen? K'o de tun b'a kɔnɔ. Aw ma se k'a yɛrɛ bɔ a la yɛrɛ, janko k'a b'o bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ. O ne la ko a tɛ taa. Aw minnu b'a fɛ k'a jira ko a kɛra Ala ye, a dasiw kun f'u ɲɛ ka yɛlɛ. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya. A ko nin bɛɛ kɔfɛ, i k'a dɔn k'a fɔ an bɛna wolomani kɛ sisan. Tiɲɛnikɛ jamakulu ninnu na, danɛ jamakulu ninnu na, minnu yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'u ka Ala kota an'u ka tiɲɛni ka bɔ Ala yɛrɛ fan fɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan, an bɛna o de latɔmɔ. Ala kota baw babaw, k'an b'olu latɔmɔ. N'an y'u latɔmɔ kun o tuma, summa lanahnu a'lamu man billazina hum awla biha suliya. O tuma minnu kan ka jahanama yɛrɛ lajaba yɛrɛ nɛnɛ, n'o a kan k'u jɛni yɛrɛ, ko ne Ala b'o dɔn u cɛla. O an balimaw, korona masibaba kɔnɔ ka bana tasuma bana nin jɛni y'a nɛnɛ. Ala de ye jɛni bila k'a nɛnɛ kosɛbɛ. Ala y'a disi jɛni kun n'a ye kosɛbɛ. Minnu yɛrɛ hakili la ko ni sɔɔni an bɛna ni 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 tɔgɔ ye saya in yɛrɛ, an bɛna ɲɛ sɔrɔ la k'o bɔ yen dɛ. A y'a dɛsɛ olu yɛrɛ de kun kosɛbɛ. Diɲɛ ta ye nin ye, lahara ta tɛ nin ye dɛ. An bɛ dugawu kɛ Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, a nana wala min ye adamaden yɔrɔ la, ka i jira i yɛrɛ la, ka i fɔ i yɛrɛ masa i ko ka di Ala ye cogo min, k'o walandaw di. O kuma i yɛrɛ ka diya, k'Ala diya i yɛrɛ. Ya Rabbi, Ala ka walanda in faamuyali nɔgɔya an ye. Muguri dara la Imam Mahdi alayhi salam, Hadrat Mirza Ghulam Ahmad, ale nana a walawali kama ka adamadenw wele kokura. Nka diɲɛ masiri mɛ bi dɛ, maa joli y'a a ka wele laminɛ? Ɔ, nka Ala ko n bɛ sira la. O adamadenw u bɛna ma a jar'u ye, u bɛna a ma diya, u bɛna n'Ala ka ko taa cogo, maa si t'a dɔn yɛrɛ kɔ. Alhamdulillah, bi ta dakuruɲɛw bi jɔya. Bi ye kalo tile 28 ye. O tuma jɛma jamaatu Ahmadiyya ka se jɛma, jɛn ne y'a fɔlɔ, jɛn ne y'a taba taba kɛ. Ala ko kabako jɔn dɔ kamalenni ko Gwanege Tarawele, an bɔ jijɛni. Fariba t'a la, a kɔrɔlen ye jɛ ka kuranɛ kalan ka kolo kalan. Kalo o kalo a bɛ kuranɛ jigin, n'a m'o kɛ kalo saba o kalo saba. Adamaden kabakomaba, an b'a ka fura feere la. Ni ne taara ni Ahmadiyya ye jɛ ma, a b'a ka fura feere la, a fana b'a ka Ahmadiyya feere. A ka faamuya n'a ka kalan danna yɔrɔ min, a b'o lase. Wa kabako n'i taara jɛ ma n'a dafɛ dugu fɛn o fɛn na, ee Sadamu, i tun bɛ kuma min fɔ an ye, o tuma maaw ye ninnu ye wa? I b'a sɔrɔ a fura yaalatɔ taara yen. Kabako maaba bɛɛ ni sɔn don Ala bolo. Ale de kɛra Ahmadiyya don sababu ye jiyɛni, tuma jɛma jiyɛni ka den don. I m'a bamanan tɔgɔ mɛn? Gwanege Tarawele, jiyɛni Tarawelekaw dɔ don. Nka Ala y'a ni da nin kan, hali ka Ahmadiyya ko fɔ jiginɛ yɛrɛ kana fɔ a bɛ ale a bɛ sa jiginɛ kɔni ka d'a kan jiyɛni ka don. O y'a sɔrɔ jiginɛ bɛ jiyɛni ninnu fan fɛ yen. Nka an bɛ jɛma jamaatu de si cogo fɔra nin ye. Min b'a président la bi, jamatu président, n'o ye Musa Jire ye, ale ye Segu ka den ye. U bɛɛ y'a sɔrɔ sɔrɔ min de fɛ, yɔrɔ kuma fatɔ filɛ fɔlɔ yɛrɛ. Ɛ, fɛn t'e bolo, nɛgɛso yɛrɛ t'i bolo, a bɛ taa dugu ninnu bɛɛ la, a sen la wɔlɔma wotoro la. Nka a b'a fɔ de koyi, waati dɔ la a ma sigi gata min ka tɔgɔ ye gɛlɛ min ka baro la, ɛɛ, baro b'i ja kosɛbɛ koyi. Nka caman ma filɛ, ɛ, cɛw nin b'a ka fura feere la, ma d'a ma, a b'a yɛrɛ mɔ. A ko mana kɛ sɛbɛ ye ka na arajo turu ka misiri jɔ, mɔgɔw bɛ taa ka segin la. Ɛɛ wa, ja cɛ tun tɛ fatɔ kuma fɔla koyi. Bi a sɔrɔ min bɛ yen, an ka foli bɛ a ye ani jadi a jatigiw ni jadi minnu kɔnɔ k'a faama fɛ, olu ni jadi. Ɛ, minnu yɛrɛ y'ale ni Jire ɲɛ jira, o yɛrɛ dɔw ma Ahmadenya faamu fɔlɔ. Nka Jire Ahmadenya faamu san tɔgɔ de 20 ni joli bi, ale yɛrɛ de ye Ahmadenya président ye. O tuma limaniya bɛ Ala de bolo. An bɛ dugawu kɛ, yarabi, Ala ka an ni aw bɛɛ lajɛlen sɔn limaniyaw na. Ɔ, a ka ca la, maa maa bɛ kɛ Ahmadenya sababu kɔni ye ka don dugu dɔ la, i b'a sɔrɔ Ala ka maa kɛrɛnkɛrɛn dɔ don cogo dɔ la. N kɔni b'o fɔ an ɲɛna. Nka anw hadamadenw ka teli, o kama Imam Hadi ye kangari da a kɔnɔ, a kana sin ka mɔgɔw filɛ u yeko ma k'a b'a dɔgɔya. A kana kɛ, kana dɔ yeko lajɛ k'i bɛ sin ka tigɛ a la, walama ka kana kɛ. O de y'an taabolo ye. Ni dulɔkiba ni jalamuguba walama bolofɛnba tɛ, abada bonya tɛ ɲɛsin ma. A ko a kana kɛ. N bɛ ka min tɔgɔ fɔ nin ye, i t'a jate yɛrɛ. N kɛra sɔrɔ kɔni, nka a den nin kɛ koyi. Wa bɛɛ yɔrɔ yɔrɔ a n'a ka jija don. Ala ka sini kɛnɛya d'an ma, Ala ka kɛ ka kɔto fana min bɛ kɛ a si ye. Nin ye jɛma ta lahala ye bi. Cɛba jumɛn? An ye a donbaw de fɔ, ma n bɛna o kɛ. Ayi, a tɔgɔ ye di? Ɛɛ, cɛma, a tɔgɔ jɛma diinɛ cɛbaw bɛ yen minnu bɛ ka baarabaw kɛ, nka an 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 a tɔgɔ di, a ma dabɔ olu kofɔli kama, an dabɔ min dara n'a ye. O ne Jire ye cɛmasa de ye, a ma sigasiga, a ma jɔrɔ, tɔɔrɔ bɛɛ dar'u kan ye. Ɔ, Musa Fofana Mayiga, nka ale tɛ yen bilen, ale ye ORTM baarakɛla ye. Ninnu bɛɛ ye baarabaw de kɛ, yɛrɛdibaw bɛ kɛ yen nɔ. Musa Fofana, ale yɛrɛ kɔni, ale ɲɔnɔ ka dɔgɔ, a bɛ baara min na ani a bɛ yɛrɛ di ani nafolo di min kɛ Ahmadenya da fɛ, a ɲɔnɔ ka dɔgɔ jamaatu kɔnɔ dɛ. Nka a fana ti o yɛrɛ jira, a t'a fɛ a ka dɔn yɛrɛ. Nka Musa Fofana kɔni, i t'a dɔn a yeko la, t'a baro kɛ. Nka ni maa coronnen dɔ n'a fɔ tiɲɛ na, ne kun coronna, ee, wa tun bɛ ne ka kɛ baara ye, wala faamaw tun bɛ ne ka ne kɛ taa. Ahmadenya dɔ de ɲɛnamɔ ka bɔ bolo la. Wala Ala m'a fɔ a ko ni waati min n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a sɛgɛsɛgɛ, i bɛ taa sɔrɔ Musa de b'o jukɔrɔ. Wa a kɛmɛ k'a fɔ a tigi ka tigi n'a tɔgɔ fɔ, nka n'i y'a se ka se, i bɛ taa sɔrɔ ale de don. Ɔ, bɛɛ feere tigɛlen don kɔfɛ. An bɛ dugawu kɛ, yarabi, Ala ka o suguyaw caman kɛ jamaatu kɔnɔ. Amin, amin, amin. Minnu t'u ka baaraw kɛ yɛrɛ jira ani tɔgɔ ɲini ka taa dɔw fɔ jamaatu système la ka tiɲɛ. Tiɲɛ don, tiɲɛ don. Ɔ, alhamdulillah, Siribe yɛrɛ min ye n kɛrɛfɛ yan, fila don. A y'a dɔn filaw ka ko o bɛ cogo dɔ la waati caman, nka waatiw tɛmɛna, an ka cɛ fɔlɔ ninnu, Bamakɔ yɛrɛ kun kɔnɔ ganna o ni ko kun tora cogo la, san 5 kun tɛ tɛmɛ, an bɛ Mali bɛɛ minɛ. Waati tɛmɛna, olu tigɛ yɔrɔ si n'u ma Ahmadenya wele k'a dɔn an bɛ taa fɔ a bɛ ka kɛ cogo min, a tigɛ tan ko n'a tɛ, o b'an wele o Bamakɔ quartier tɛ yen. I Banjugu Dunbiya o a tɔgɔ ye di, a bɛ nin patron, a bɛɛ tun b'an wele, bɛɛ b'an wele a ka to ka malodu la. Nka ko o ko n'a bɛ kɛ, i b'a sɔrɔ maa damadɔ olu ka farifoni b'a la kosɛbɛ. Ale Siribe b'o la, ani Abulayi Sise, ale n'a ka kalanbaliya, a ma kalan ten, nka jija b'a la. Ale de kɛra arajo directeur ye fɔlɔ Amiru fɛ, ale fana kɛra secrétaire presse ye. A ma kalan t'a la dɛ, nka pati Amadu bɛ fa murumuru bila mɔgɔ la, n'o bɛ bila kuma woro fɛnw la. A n'a ka kunfiya, a n'a ka farifoni débat nin ka organiser yan fɛ, a ka taa yan fɛ, k'a dɔn k'a fɔ ale ni Siribe ka mamuru tɔw fara o kan. N ko waati kun tɛmɛna de, Bamakɔ kun jɔrɔla yɛrɛ o, nka kow nana kɛ cogo dɔ la ka sin ka jɔli kɛ ten. Mamuru yɛrɛw b'a dɔn, bɛɛ ka fa murumuru sina ka kunu cogo dɔ la ten k'u jɔ. An t'a dɔn fa in jɔlen don, u fana jɔ bɛ fa in kɛrɛfɛ de wa, taa ka fɛngɛ bila kɔni, kow kɔni kɛra cogo dɔ la ten. Mali yɛrɛ dafɛ jamana, hali Ahmadu bɛ jamana min na ka kɔrɔ, a bɛɛ sirala Mali ɲɛ. Hali ni baara tun bɛ ka taa cogo min, fatuwa min dara n'o ye Pakistan, n'an nana n'o ye, o kun donna bɛɛ la. Nka bɛɛ ta bɔ ma k'i jɔ kɛrɛfɛ fɔlɔ, n b'a ka lajɛ, n t'a dɔn u fana jɔ bɛ fa in kɛrɛfɛ ye. N kɔni y'a dɔn Ala ta to ta o. E n'a fɔra wajibi bɛ yan fɛ, pati i ti mamuru min ye, a ka dɔgɔ dɛ. An bɛ wajibi la yen fɛ, ba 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 ba. Nka ye bi dɛ, saya dɔ de bɛ yen, a bɛna fɔ ni bɔra farikolo la k'a bilalen to, ne ɲɛ b'o lahala de la Ahmadiyyaw kɔrɔ. Ɔ nka bana kɔfɛ kɛnɛya bɛ yen, an b'o ɲini Ala fɛ. O kɔni tɛ pati an tun bɛ cogo min na, o tɛ nin ye dɛ fiyewu. Mɔgɔ bɛ yɔrɔ o tɛ nin ye, tiɲɛni o tɛ nin ye. Nka Khalifa ka yamaruya don, ne y'a dɔn a tɛ to tan na. Mali kari-kari, o de fɔra Khalifa naaninan duurunan de fɛ. Naaninan ko a y'a bila ka taa baara kɛ a ka jamana na. Donc o baara ne t'o kɛbaa ye, Ala yɛrɛ de bɛ siraw don ne kɔrɔ ka taa, ka d'a kan ne mana ko n ye kalan dɔ kɛ Pakistan, ko n ye dɔɔni sɔrɔ n nana. Khalifatu Rabi de ko a y'a bila ka taa, a y'a bila ka taa baara kɛ. Donc o baara kɛlen, o ti kɛ ne ka hakilila ye, o ye yamaruya dɔ de ye, Ala b'o kɛ. Ɔ n'i faratira ka don senkɔrɔ, i bɛ Ala ka baara de tiɲɛ. E ka kodɔn n'i ka faamuya tɛ Khalifa ta ye. A ye cɛ ne bila taa kɛ min sigira o kɔfɛ ko Mali karikari yanni ka na. Non, a bɛ karikari cogo o cogo, i b'a a bɛ ale n'o kɛra Jawahirul Maani, o lahalaw yira ni Yakutu Marjan ani kuran tafsir min ye nin ye, nin bɛ ale ka yamaruya sumaw de ye. O ni maa min ko i b'i don ne ka baara kɔrɔ cogo la k'i b'a bɔ n ka dabolo kan, i bɛ kojuguba de kɛ, nka i t'a dɔn. Ne fana b'i filɛ, a bɛ taa laban an jɔli de la tɛ cagasa. Ne tɛ ne ye o, nka mɔgɔw ɲɛ t'o la. N'i farata ne ka ko tiɲɛ, i bɛ Khalifa ka ko de tiɲɛ. N m'a fɔ ne mana k'a fɔ a ye diplôme sɔrɔ Pakistan, ne mana o la dɛ. Khalifa ko de a ye nin bila ka taa, a ka taa baara k'a faso la. Naaninan de ko ten. O y'a sɔrɔ principal ko e de bɛ san 7 kɛ. Jamiya principal de ko ten, e bɛ san 7 kɛ, tɔ ninnu kɔni bɛ se ka san kɛ, e bɛ 7 kɛ. Kɔfɛ o nana bɔ a la, a e san saba kɛ tan, ayi a y'a bila ka taa. Khalifa ye bɛɛ kɛ yamaruya bɔ, ne de ko a k'a bila ka taa, ne y'o maa de ye. Alifa duurunan ko a karikari yanni ka na, a nana fɔlɔ wa? Ɔ k'an ka karikari bolo min fɛ, ne y'o ta, n'a y'o bɔ n bolo kun, n t'a filɛ. Amiru fɔlɔ, ne ka wajuli tun bɛ tile joli kɛ, su joli ka dada ɲɔgɔn kan, arajo y'a bɛɛ yɛlɛma yɛlɛma, ne b'a bila, n tɛ kuma na. An b'a k'an mago sa de o. Umaru tɛ Umaru ye dɛ. Ne ka waw a n'a ka waw tɛ kelen ye, ne tɛ ne ye dɛ. Amiru dɔ in n'a ka ko bɛɛ, a ye don joli di ne ka émission yɛrɛ ma. Ale ka kegu a bɛ k'o taayɔrɔ ye. Nka n'a ye kow bɔbɔ ye k'a kɛ dɔngɔ ye, ayiwa an sigilen ta sumana nin ye. Nka n tigɛ ma ka Ala ta to ten. Ayi, a tɛ to ten fiyewu fiyewu fiyewu. Nka Ala de b'a yɛrɛ bolo. A fana a ka suma, a ka suma anw bolo dɛ. Nka a nɔ ka ɲi kojugu. An bɛ dugawu kɛ yarabi. Ala ka jama to taa ɲɛfɛ, Ala ka jamana suma. Mais amin. Assalamu alaikum warahmatullahi. Salam. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Nin waati in na min ye nɛgɛjuru kɔni waati koronna, an bɛ maa damadɔ ta, maa minnu teliyala ka don joona inshallah. Jamana kɔkan ani Mali kɔnɔ ni région bɛɛ la, bonya ani karama. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aya, nɛgɛjuru ma sira sɔrɔ. Nɛgɛjuru ala bilalen bɛ 20 92 39, 20 92 39, Radio Rabwa FM 102.8. Ka wele ka bɔ min? Kulubali Kulukoro, bisimila. Wa alaikum salam, bisimila Kulubali. Bisimila. I ka kuma fɔ. Alhamdulillah. Tiɲɛ don. Alhamdulillah. Amina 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 amin. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Amin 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 amin. Kulubali. Dɔ bɛ nɛgɛjuru la, an b'o ta. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. Alhamdulillah, ka wele ka bɔ min? Kucala don. Kucala, bisimila, fadal. An bɛ foli bɛ bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulillah. Awa, Umaru Madu Kaniba ci dɔ bɛ yan ko Abubakari Kulubali. Ahan. A ko k'a bɛ foli bila a ma kosɛbɛ kosɛbɛ, k'a ka dugawu k'a ye. Inshallah, tulo b'a la. Ko a y'a mɛn k'a kɔrɔkɛ dɔ bɛ Kucala yan, k'a baden kɔrɔkɛ dɔ ou bien balimaya kɔrɔkɛ jumɛn de don, k'a bɛ fɛ k'o ɲininkali tɛmɛ an na. Ayiwa, a bɛna jaabi di. A bɛna ne kɛ a lasigi ye fɔlɔ yan'a yɛrɛ ka ja gɛlɛya aw la. Ayiwa, inshallah. Inshallah, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Amin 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 amin. Jazakumullah. Kami tɔgɔ di Kulubali fo wasadu kalane inshallah, wasadu kalane. Inshallah. A dɔn k'a fɔ Bakari Kulubali ne n kɔrɔkɛ yɛrɛ yɛrɛ don, an bɛɛ bolo bɛ tominan kelen kɔnɔ. Alhamdulillah. Donc k'a fɔ ko balima dɔ don ten dɛ. Ayi, n kɔrɔkɛ yɛrɛ yɛrɛ don. Inshallah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ahan, bisimila. A ma tigɛ, bisimila. An ka taa n'a ye. Wa alaikum salam. A tɛmɛ, bisimila. Bisimila, bisimila. An ma tigɛ o. Ahan, an ka taa n'a ye. Bisimila, ka wele ka bɔ min? Nam? Ka wele ka bɔ min? I ka kuma fɔ ka taa, an an dɔ b'a la. Marhaba, an ce. Insha Allah. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inshallah. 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 Goita. An baraji. Jarakɛ Goita, an ka foli b'a ye. An bɛ Segu Duwabugu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Fɛn min ye nɛgɛjuru ye halisa ala bilalen don, bonya ni karama 20 80 12 39. Salamu alaikum. Wele ka bɔ min? Ja, Kasela. Kasela. Ah, bisimila, fadal. Alhamdulillah. Inshallah. Alhamdulillah. Inshallah. Inshallah. Salamu inshallah. Inshallah. N'Ala sɔnna. Baraji. Ja, i n'a foli fo bɛɛ lajɛlen. Sanogo, i n'a foli fo a ye n'a ka denbaya. Alhamdulillah. An dun fɔ bin ni Moribo, Ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la, alimami. Misiri dayɛlɛ kan ka kɛ n'Ala sɔnna fɛn kɛra. Inshallah. Faransi, n ye Faransi de ye wa? Numéro dɔ bɛ yan. 33 3. Ah, Faransi, Faransi. Waalaikum salam. Salaam alaikum. Marhaba. Marhaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, ah, masha Allah. Inshallah. Nala salamu. Aha. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ntado nanina. Ntado. Allahu akbar. Ami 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 ami. Ami. Wa alaikum salam. Jazakumullah. Jazakumullah. Nambaso, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Awle kabami. Awal kubaldo nambaso. Nambaso, bismillah, fadal. Kulwali. Alhamdulillah, anda fure. Alhamdulillah. Awu ni tafsir la bayan ya famya chama zo. Inshallah. Sujale na ngwa mi le ka fure. Inshallah. Karamɔgɔ la ka duwawu k'a ye Ala ka mɛn an kɔrɔ. Ami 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 ami. Kalan minnu kɛla sunkalo kɔnɔ Ala k'o kɛ an nafalan ye. Ami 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 ami. A baara n'a nɔgɔya ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye. Amina amina ami ami. Karamɔgɔ yɛrɛ mɛn an kɔrɔ. Ami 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 ami. An foli kɛ lanba bɛɛ lajɛlen na. Kulubali. Assalamu alaikum. Jazakumullah. Jazakumullah. Waati kɔni 33. Ne kɔni y'a kɛ faransi de. 33. Min ye nɛgɛjuru a labilalen na an bɛ maa laban ta. Wa alaikum salam. Sikaso, bisimila, fadal. Alhamdulillah. Inshallah. Ami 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 ami. Ami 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 ami. Amin amin. Inshallah. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Ni waati na an bɛ Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo. Waati kɔni gunnen don dɛ. Wa alaikum salam. Kayi, alhamdulillah, alhamdulillah, inshallah. Aha. Allahu akbar. Inshallah. Inshallah. Alhamdulillah. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Awle ka bɔ min? Muhammadu Kumere do bɔ Jafarabi. Jafarabi. Inshallah. Bismillah. Ah, n b'a fo kosɛbɛ. Jafarabi. Alhamdulillah. Inshallah. Ah, foli bɛ karamɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Wallahi inshallah. Ala ka diya ni kɛnɛya d'a ma. Ami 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 ami. Ala k'a ɲɛ sɔrɔ fɛn na. Ami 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 ami. Ah, ye karamɔgɔ bi kuma ninnu a faamuna kosɛbɛ yɛrɛ de, a y'a faamu kosɛbɛ yɛrɛ de. Allahu akbar. Nka a ye yɔrɔ min yɛrɛ fɔ seli kun kan. Aha. Nka a ye min fɔ seli kun kan. Allahu akbar. Fɔ seli kun kan, a y'a faamu koyi. Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah. Inshallah. Fɔra ne yɛrɛ bɛ ko minnu bɛ kalo sera lagosi ko ne ma tugu olu nɔfɛ ko ko n bɛ halaki ko k'a sɔrɔ n'a sɔrɔ Ala kira na ni kalimari sariya ni seli. Aha. Ko ne bɛ tugu a nɔfɛ dɛrɛ ne tɛ tugu kalimari sira a nɔfɛ pewu. Allahu akbar. Alhamdulillah, inshallah. An baraji. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, jazakumullah. Fatin barak. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Alhamdulillah, ka wele ka bɔ min? San bismillah, fadal. Allahu akbar. Korbaji t'a la ye. A tulo b'a la, a tulo b'a la, inshallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inshallah. Nafolo bɔ basan dɔ ye. Ami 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 ami. Inshallah tulo b'a la. An tulo b'a la. Ami ami ami. Jazakumullah. Jazakumullah. Ayiwa, waati banna pewu pewu pewu. Salaamaaleykum. Ah, ne taara ka bɔ min? Salaam alaikum. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ka wele ka bɔ min? Sako. Sako de don. Ah, alhamdulillah. Ah, docteur Sako. Alhamdulillah. Inshallah, tulo b'a la. Inshallah, tulo b'a la. Aha. Aha. Aha, aha. Aha, aha. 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 Mhm. N'Ala sɔnna inshallah. Alhamdulillah Sako. Inshallah, alhamdulillah. Ami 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 ami. Alhamdulillah. Marhaba Sako, jazakumullah. K'an bɛ denbaya bɛɛ lajɛlen fo. Docteur Sako ka bɔ Faransi, nin tun y'ale inshallah taala. An bɛ faransɛw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. Waati banna. Tiɲɛ don, tafsir suratul jumaati min ni a y'a ɲininkali kɛ, Bukhari a mujalladu ka ca. Ɔ, mujalladu a juzu juzu walima volume u bɛ fɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ, sɛbɛnni misɛnya ni sɛbɛnni kunbaya. Tiɲɛ don. Ɔ kuma nka yeli nɔgɔma yɛrɛ, n'i ye Bukhari juzu juzu ta, i b'ale dɔn tafsir juma, tafsir suratul jumaati, suratul juma tafsiru. Bana. O ma kɛ juzu juzu ye sa, o kɛra volume volume ye, i b'o de lajɛ a ka index la. N'i y'o ye min na, a banna. Nka n'i ye volume dɔ fɔ, i b'a sɔrɔ dɔw ta tabu la, édition dɔ la a bɛ taa bila dɔ in na, édition dɔ la a bɛ segin kɔfɛ. O kama a bɛ baabu yɛrɛ minɛ dɛ. N'o ye jumatu suratu juma o tafsiru. Ɔ, n'i kɔni ye Buhari volume volume ta, i bɛ filɛli kɛ suratu juma tafsiru, a banna. Ɔ, o taara bɛn volume naaninan ma, o kɛra duurunan ye, o kɔni la siga t'o la, i b'a sɔrɔ inshallah. Jazakumullah. Waati. Kulubali ko k'a taara fɛngɛ la, ale bɛ wele la. K'a taara Segu nafila. Ayiwa. K'a taara Segu. Alhamdulillah. Ayiwa, waati kɔni a nɔgɔyara inshallah taala. An bɛ dugawu kɛ hali bi, Ala ka jamana suma. Amin amin. Basigi. Amin amin. Amin. Samabaw Ala k'u kana to. Amin amin. Waati banna ka ban, dakuruɲɛ damadɔ. Kulubali de don. Kulubali bisimila. E ka foli kɛ. E ka kɔnɔ foli n'a a tora. Jamana dayiru samani a da bɛ minnu na, Ala k'u dakuruɲɛw ni senɔw ani ŋaniyaw bɛɛ walew ma, baaraw ma min bɛ jamana kisili ma ani jamanadenw dahali ma. Ya Rabbi, Ala k'o kɛ baraka kama sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah. Waati banna ka ban. An ta ye foli, Ala ka jamana ɲɛmajɔ. Alhamdulillah. Ala ka jamana kisi. Inshallah. Nin waati na k'i bɛ Segu? Awɔ. Ayiwa, kibaruya jumɛn bɛ yen? An bɛ dugawu kɛ jamana ye, baasi foyi tɛ yan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jamana bɛ jɔsen min kan, Ala ka jɔsen ɲuman don a kɔrɔ. A diyara n ye. An ka dugawu kɛ. Inshallah. Jazakumullah. Jazakumullah. Bi an bɛ tafsiri ɲɔngiri nin yɔrɔ in na inshallah taala. An bɛ Radio Raboy FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la docteur Sako Faransi, an ka foli ba ye nin waati in na. Musa Fofana Jema, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. An bɛ an ka cɛkɔrɔbaw fo Sikaso, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Samu Jara Zaɲɛnaka don, a dɔgɔkɛ n'o ye Bazumana Jara, an ka foli b'u ye nin waati in na Sikaso dugu kɔnɔ. Zaɲɛnakaw don, Ɲɛna mara. An bɛ Zaɲɛna bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ Ɲɛna bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ Ganadugu bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na Radio Raboy FM sanfɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ. A n'a radio minnu tɔgɔlen bɛ an na, radio 17 ɲɔgɔn na diɲɛ seleke naani fan bɛɛ lajɛlen fɛ, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Nin tun y'an ye tafsiru kɛnɛ kan. Umaru Fakɔrɔ Kulubali ka Zaganso, an ka foli b'a ye. Imam Bangoni Arazali, min ye Usman Jalo ye, an ka foli bɛ a ye nin waati in na. Shak Worofana, an b'a fo. Mohamed Dumuya, an ka foli b'a ye nin waati in na, fo ka taa se Docteur Jalo ma Bangoni Filabugu. An ka foli bɛ Jalo ye nin waati in na, inshallah taala. Bi ta an b'a ɲɔngiri yan. Ni maa minnu mako bɛ karamɔgɔ la, a bɛ se ka wele kɛ 76 30 27 33, 76 30 27 33, an yɛrɛw 66 54 96 11 walama 77 86 78 53. An bɛ MTA maaw bɛɛ fo u ka cɛsiri la. Min ye arajo baarakɛla bɛɛ, fɛn o fɛn sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na, k'a daminɛ Bamakɔ yan nɔ, an b'aw bɛɛ fo a ka sunkalo wuli ka jɔ la. An b'a ɲini Ala fɛ, si ni kɛnɛya, Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. An b'a fɔ wa akhiri dawana anilhamdulilahi rabbil alamin.